bina yele doka musomine che bajitola warabaga bina yele doka wuti wala kuli hali ala ya don bi maw kadi ɲɔgɔn ye. 2+2 radio Kiledu dakan satɛ i ta ye dakan ye. Tuma dɔ a tɔ ye maaw ta ye jufasani darɔngɛlɛn y'o de faamu ka tilen ka taama fara a bolo la ka ni fila si ma muso surunin ka keleya kɔrɔ dɔn n'o tɛ u t'o k'u sere ye. kamalen i ɲɛnakala halisa ni saba si kunkontan tɛ maa bɛ n tolen a ka pani na k'i ka fɛn sigi o kun ja. Salut. Oubliez tout. La funky. La soul music. La new wave. Le son new wave. Le rock and roll. Le reggae. Et les souvenirs sont là pour faire la fête avec vous. C'est la fête. Et avec votre disque jockey, Tonton Lamine. En piste pour la meilleure musique. Alaganu jongu salamu aleka alegine ganisa alakira mantum peganame alegine ganisa nienne esikiri fila nikai alegine ganisa kaboti goroni bamabosigila alegine ganisa alegine dunye jamana shegiye aligine ganisa a capitale Firdauso ye aligine ganisa a tugudo ye jannatu salami aligine ganisa a tugudo ye jannatu naimi aligine ganisa a tugudo ye dadu salami aligine ganisa Oka bila jamana sheki bella nunu pegadisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadalai tubu ilallah alijine
Kanisa Angatu wikeni kona nanjaya Alijine Kanisa Kabini kira ada makilila Alijine Kanisa Kira ada matumbe alijine la Alijine Kanisa Ani au bawa Alijine Kanisa Olu poni sabu borashi tanela Alijine Kanisa Udona foka bila bituna Alijine Kanisa Alaye alijine doni kauna femiye Alijine Kanisa Nama shirya fama alala Alijine Kanisa Kashirya ko alaye kele Alijine Kanisa Katubu kiraba foloko Alijine Kanisa Katubu kira Muhammadu ko Alijine Kanisa Kuni au mwakate alijine soro Alijine Kanisa Kuna maselati babono Alijine Kanisa Namasunge ante alijana soro Alijana Kanisa Kuna majaga bo ante alijana soro Alijana Kanisa Angata ijila anga alijana soro Alijana Kanisa Nagunyo wale yake Alijine Kanisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masa alaya kile kaung akirai Alijine Kanisa Jakira mamadu befirdausula Alijine Kanisa Nibi fulila seneka nubaruma Alijine barola Nemanyine nedeme balugo Alijine barola Farasi kau kamodiko dabofo Alijine barola Nemanyine umunda boko Alijine barola Ameriki aja kita fundi Alijine barola Nebe fulila se uari temuma Alijine barola Kafulila se umujarama Arajo shiende Kafulila se Afrika buluba Alijine barola Arajo kile du silama kanjara fonye Alijine barola Batu mani fone Arajo liberté Alaka aumbedo alijannala Amina ya Rabbi ya Rabbi Bien, voilà donc le titre Zigiri Ardjina, c'est ça, hein? Le titre Ardjina, une composition et chant de Zigiri Solo, Zigiri Flani, pardon. Et voilà, c'est dans l'émission Tous Azimuts, hein? On est ensemble de 22h30 jusqu'à 0h30. Hein? Chaque mercredi, on est ensemble pour blablater, raconter beaucoup de choses dans le respect, faire rire les gens, abattre le stress et encore vous permettre, mon frère, de passer une très belle nuit en compagnie bien sûr des programmes de la 101.2. Là, c'était Zigiri Flani qu'on a écouté avant l'arrivée bien sûr de l'autre là, qui joue à son petit malin, je sais pas. Et encore, on aura Fatim sur le plateau. Avant qu'elle ne vienne, on a deux invités. C'est encore les mêmes Flani dont vous avez suivi ce travail bien fait et tout dans un studio impeccable, un son à ne rien dire. Bon ils sont là pour nous expliquer comment ils ont travaillé, comment ils ont pensé à faire cette composition là et tout quoi. Alors Flanou, au be micro saman kanyeshi auma
Eh voilà, Ayala. o tun de tun kan ka k'a ka baara fɔlɔ ye. D'accord. Ou bien technicien de nɔ don. Si. A ɲana. Awa, a ɲana. An k'aw bɔlen don dɛ. Oui, Oui, salam c'est alaikum. tout à fait normal. Oui, ala ka kɛ. Cɛ a fɔ ni ayi non n ye différence ye. Non, o ye tiɲɛ mɛnɛ. A ye différence ye. I ko min fɛnɛ ɲɛ mɛnɛ na sa. A ye ten yɔrɔ la n y'a ye. D'accord. I ko cicatrice dɔ ka cicatrice ka bon dɔ ta ye. Non, o ye tiɲɛ Mais mɛnɛ. cicatrice ninnu ye mun ye? O ye siya yɔrɔ ye. Bon, c'est-à-dire E ta in ka bon. I komi aw ye A nɔni bɛ nin na. o ye tiɲɛ i komi an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo an b'a fɔ jama ma ko bɛɛ ni su an bɛ salamu di jama bɛɛ ma ni an bɔra foli la bon i komi tonton Lamine Sila a y'an wele plateau kan bi Oui. ko an kana kuma jama ye min ka zikiri bɔra la sa o ye anw ni zikiri filani bon n'Ala sɔnna ma ka bɔ Jikɔrɔni Para. Jikɔrɔni Para a yɔrɔ jumɛn? Jikɔrɔni Para Jɛnɛkabugu la Jɛnɛkabugu laban na. Jɛnɛkabugu laban ka taa bada la. Voilà ka taa bada Usine carré fan la. Usine carré la. Voilà n'Ala sɔnna bon cicatrice ko in filɛ nin bon i komi anw ye kakɔlɔw ye bon kakɔlɔden mana kɛ togo o togo ni fo nɔni ka y'i la. Voilà, fo nɔni n'a ka y'i la. ɲɔgɔnnaw bon ye. a tun bɛ an grand-parents bɛɛ la bon ni nin nana ye anw na bon o tɛ anw yɛrɛ surprendre o sɔrɔla depuis denya sira fɛ o de don hakɛto bɔra A ma sɔrɔ denya sira fɛ dɛ, a samana Bumusi fɛ k'a min sen fɛ. Voilà. A yɛrɛ ma fɔ sisan O ko fɛnɛ don mɛnɛ. n'o tɛ n'i ko denya kɛlen i b'a fɔ ko sisan e kɔrɔbayara sisan y'a y'i yɛrɛ Ayi, la. a bɛ faamuya o. N'Ala sɔnna. Voilà, donc c'était juste k'a yira aw la k'a fɔ n ye différence bila filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Non, o Aw don bɔlen don mɛnɛ. kojugu. Kosɛbɛ. Voilà donc k'a yira an balimaw la k'a fɔ zikiri filaninw de b'an bolo ka bɔ Jikɔrɔni Para Jɛnɛkabugu bada la. Kosɛbɛ. Usine céramique fan fɛ. E tɔgɔ ye jumɛn de ye? ne tɔgɔ Lasine Sisoko. Lasine Sisoko, ale Bon, ne tɔgɔ Fuseni Sisoko. d'accord, Lasine ni Fuseni de b'an bolo kɔrɔ. Nɛgɛjuru ye 20 ni 1 funifu 11. An bɛna faamu bi zikiri ye fɛn min ye. Mɔgɔba caman b'a mɛn zikiri dala cayara. n'Ala sɔnna. Zikiri dacogo cayara. Kosɛbɛ. Zikiri a dɔnbagaw yɛrɛ fana cayara. Yala zikiri ye dɔnkili ye min kan ka dɔn wa? Yala zikiri yɛrɛ ye dɔnkili ye wa? Yala Lasine, zikiri ye mun de ye? bon Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amen. bon ne y'o de fɔ an ye min mɛn an karamɔgɔw da parce que an ye zikiri an y'a kalan dɔw de nɔfɛ n'o ye an karamɔgɔ Elhaji Banjugu Dunbiya ani an karamɔgɔ Ibrahima Ɲamasumu ani an karamɔgɔ u tɔw ka ca. Ɲamasumu? Awɔ Ɲamasumu An bɛ bugu la? Jikɔrɔni Para. bon n'an ko k'an bɛ a karamɔgɔw bɛɛ fɔ dugu bɛ jɛ k'an to yan. bon an ye min mɛn u da ni u ye min fɔ an ɲɛna zikiriw la u y'a fɔ an ɲɛna ko zikiriw ye kalan dɔnkili de ye. c'est-à-dire zikiri ye kalan dɔnkili de ye k'o kɛ ka Ala kanubagaw ka u se ka u la nisɔndiya k'a da silamɛw la k'a da mɔgɔbaw la pour que u bɛ se ka courage sɔrɔ Ala ko la cogoya min na ne hakili la n bɛ se ka jaabi min d'i ma zikiri kan sisan o ye nin ye. Zikiri ye kalankan de ye. kalan dɔnkili don awɔ. Kalan dɔnkili de awɔ don. kalan dɔnkili. Donc zikiri bɛ se ka kɛ dɔnkili ye. awɔ zikiri bɛ se ka kɛ dɔnkili. Fuseni, e fana bɛ mun fɔ ka fara Lasita kan? Bon, Jamani su, Ala ka bɛɛ sababa ma. Amina. Zikiri ye fɛn min ye komi n'i ko k'i b'a fɔ cogo min na parce que anw yɛrɛ ye kalandenw ye an y'a ta an karamɔgɔw nɔfɛ cogo min na kuranɛtigiw nɔfɛ cogo min na u y'an ladɔnniya ko zikiri ye kalan dɔnkili ye c'est à dire i n'a fɔ n balimakɛ Lasine bɔra k'a fɔ cogo min na bon n'i ko zikiri Ala kosuma don parce que Ala yɛrɛ ko a ka kuranɛ kɔnɔna la ko a ini ala zikrika wa shukrika wa usni ibadatika nin ye kuranɛ haya yɛrɛ n y'o de fɔ mais anw b'a kalan dɔnkililama de kɛ a bɛ faamu cogo min na teliyala mɔgɔw fɛ a kalan dɔnkililama de don mais n'i ko ko zikiri yɛrɛ ala kosuma de i n'a fɔ par exemple awɔ i n'a fɔ par exemple i n'a fɔ ni ne ko sisan Maulaya salil wa salim daiman abada alal habbe bega kaire kalke kulehme am se ka nin fana bɛ jate zikiri parce que kalan dɔnkili don
y'a ye mais ala kosuma fɛnɛ do ala kosuma kɔrɔ ye mun ye ala kosuma kɔrɔ ka fɛn fɔ ala la min ka di ala ye ala tɔgɔ la quoi i n'a fɔ ala ma jamu ka ala ma jamu ala tɔgɔ ye tɔgɔ 99 min dɔnnen do adamadenw fɛ donc n'i y'a dɔ ta ka ala ma jamu n'a ye o de ye ala kosuma ye donc anw fɛnɛ b'a ala tɔgɔ ninnu de ta sisan k'a kɛ kalan dɔnkili ye k'a kɛ ka courage la don c'est-à-dire ala ko mɔgɔw la u ka se ka ala fɔ an ɲɛna k'a ɲɛ u ka se ka courage ta u kana décourager cogo min na o fana anw jɔyɔrɔ ye ala ka wɛ sa n'ala sɔnna ayiwa basi tɛ a bɛ faamu zigiri y'o ye nka an ye zigiri dacogo caman ye ala kosuma ko dɔnkili de don nka mɛnna sa ka zigiri da sisan i n'a fɔ an b'a ye dɔw b'a kɛ denkunikɛyɔrɔ la dɔw b'a kɛ mariage kɛyɔrɔ la fo u b'a couper décaler dɔn yala zigiri fana dabɔra o kama wa ala ka mɛ sababa ma amen n'i ko zigiri ka taa kɛ mariage yɔrɔ ni kɔɲɔyɔrɔw la surtout ka couper décaler ni fɛn ninnu k'a la bon zigiri mana ten o tɛ zigiri ye o c'est-à-dire tɔgɔ wɛrɛ de b'o la i y'a faamuya olu ye bayitiw bayitiw ni o ye dɔnkilisow ye min ni ala tɔgɔ b'o fɛnɛ kɔnɔ c'est-à-dire ala jɔn mankutu ɲumanw fɛnɛ b'o kɔnɔ n'u b'o fɔ o fɛnɛ ma bibi na ko zigiri mais mɔgɔw an balima caman fililen don o ni zigiri yɛrɛ yɛrɛ la o tɛ zigiri ka bayti kɛ beti awɔ beti da ye o de bɛ se ka kɛ denwuli yɔrɔ ni kɔɲɔyɔrɔ ninnu na a bɛ fɔ o de ma ko beti da u b'o de couper décaler dɔn tuma dɔw la caman b'o de couper décaler dɔn alors normalement bon a mana ten hali o beti da yɛrɛ fɛnɛ mana ten couper décaler dɔn cogoya la o beti da normalement dɔncogow de bɛ yen sabatileya kɔnɔna la c'est-à-dire ani ɲɛmajɔ kɔnɔna la dɔn minnu ka kan ka kɛ a yɛrɛ la n'a bɛ kɛ normalement wa kɛcogo yɛrɛ de fɛnɛ b'a la an ye min tɔmɔ an karamɔgɔw nɔfɛ kɛcogo fɛnɛ b'a la quoi n'ala sɔnna o bɛ faamu lasi fana bɛ dɔ fɔ o la wa n'ala sɔnna ma min bɛ ne bolo ka o fɔ Fuseni ye kuma bɛɛ ban parce que hadamaden kɛra cogo o cogo baara n'a a kɛmɔgɔ cayara ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na juguman fɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ a la ten n'o tɛ ka a kɛ dɔnkili k'a da mariage kɛyɔrɔ la a ma haramuya mais kɛcogoya o de bɛ se ka haramuya a kɛcogoya de bɛ se ka haramuya i n'a fɔ ni mariage bɛ kɛ a ka kɛ sabati kɔnɔ ni denkulu bɛ kɛ a ka kɛ sabati kɔnɔ parce que an ɲɛ b'a la an balima caman bɛ ka dan sago dɔw bɛ ka couper décalés kɛ dɔw bɛ sabariniw fɔ dɔw bɛ ko caman kɛ vraiment a mana ten et puis n bɛ appel min lancer hali bi betudalaw ye u ka segin u kɔ ka ta hali bi an fa minnu tɛmɛna n'o ye aratinisaliw ye n'o ye an fa segubilenw ye ani san gagu minnu tɛmɛna ala ka hinɛ u la vraiment a ɲininen don an ka zigiridalaw fɛ u ka tali kɛ ni olu ye bon kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye ni hakɛto b'u ka sɔli ala rasuli wasalim an bɛ halisa aw ka duman in lamɛn ka faamuyali sɔrɔ ka Benkijan yɛrɛ tilenna toujours en retard. Là, tu n'as pas eu assez le temps ou disons qu'on ne t'a pas permis de vite sortir, je ne sais pas. Ça a été compliqué aujourd'hui? Non. Tu n'as pas fait de cadeau? Non. Ce soir, quand même, ça n'a pas été facile. Ça n'a pas été compliqué. Pourquoi? Qu'est-ce que tu as fait? Bah, apparemment, elle commence à comprendre. Elle commence à comprendre? Elle commence à comprendre, c'est-à-dire que tu dois sortir sans permission et tout, c'est ça? Ouais, que je dois venir faire plaisir à mes auditeurs. À tes auditeurs, voilà. Et quoi d'autre? Voilà, c'est comme ça. C'est tout? C'est le boulot. Bien, d'accord. Il n'y a pas de retour? Comme il y a un dogo à Dagaro Kalaya. Allez, tonton Kumaya. Ala kanu jongo salamu aleka alegine ganisa ala kira mantum peganame alegine ganisa ni enne esigiri fila ni kai
ali jine kadisa kabo jigoro ni bamako sigila ali jine kadisa ali jine dunye jamana shigi ali jine kadisa a capitale fire dawsoye ali jine kadisa atu udoye jannatu salami ali jine kadisa atu udoye jannatu naimi ali jine kadisa atu udoye dadu salami ali jine kadisa oka bila jamana shiki bella nunu pe kadisa Muhammad sallallahu wasallam. Ibadalai tubu ilala ali jine kadisa angatu wikeni kona nanjayai ali jine kadisa kabini kira adama kilela ali jine kadisa kira adama tumbe ali jinela ali jine kadisa ani aumba awa ali jine kadisa olu boli sabu bora shitanela ali jine kadisa udonna foka bila bituna ali jine kadisa alay ali jine doni kauna femiye ali jine kadisa nama shirya fama alala ali jine kadisa kashirya ko alay kile ali jine kadisa katu kukira ba fologo ali jine kadisa katu kukira Muhammadu ko ali jine kadisa kuni au moakate ali jine soro ali jine kadisa kuna maselati bagono ali jine kadisa nama sunge ante ali janna soro ali janna kadisa kuna majaga bo ante ali janna soro ali janna kadisa angata ijila anga ali janna soro ali janna kadisa na dunyo wale yake ali jine kadisa Muhammad sallallahu wasallam. Masa alaya kile kaunga kirai ali jine kadisa jakira mamadu be firdausula ali jine kadisa libi fulila seneka nubaluma ali jine barola nemanyine ne deme balugo ali jine barola farasi kauka modiko da bofo ali jine barola nemanyine umunda boko ali jine barola ameriki aja kita fundi ali jine barola nebe fulila se uari demuma ali jine barola ka fulila se umujarama arajo shiende ka fulila se afrika buluba ali jine barola arajo kile du silama ganjara fonye ali jine barola batu mani fone arajo liberté alaka aumbedo ali jannala amina ya rabbi ya rabbi. Et voilà, donc on est avec Zikri Flani, hein. Ils sont deux ici, Foussini et puis Lassine. Alors, Benkedjan, Zikri et puis Dodon.
Voilà. Ne te photo. Et t'es fait dans zigri là. On est zigri là. Abadon. Normalement, nante bila. Aye Qur'an digi shaitan ke la abadon. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Suma takbir. Allahu Akbar. Ima abanendo. Non, ben, toi, tu as déjà annoncé la couleur. Moi, c'est que peut-être on aura le temps d'en discuter au cours de l'émission. Moi, ce que je reproche aujourd'hui, le zikri a vraiment... Voilà, aya qu'on a bla. Et puis vraiment, le zikri veut d'être comme un habit. Ani avec tout comme un... Ana kanga tout comme un... C'est pas la même chose. Jusqu'à ce que les héros de nous veulent transformer maintenant en zikri. Bon, tu vois. Donc, avec mi ba don, il a découragé donné quoi. Avec la façade, fait des trucs comme ça. Façade d'amour là, comme on a l'habitude de dire ici avec d'autres artistes. Façade d'ouvert, t'as dîné donc d'ouvert, t'as qu'à d'amour d'ouvert là, bon, qui ne méritait pas du tout. Si. Ça, j'ai reproché vraiment. À ceux qui chantent aux chanteurs de zikri. Vraiment, les choses ont vraiment changé. Voilà. Alors, d'accord. Flani, kassetu bistra la kanawa. N'ala sɔnna a bɛ sira la ka na limanaw bɛ se k'u sigi ka kasɛti makɔnɔ parce que an yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a bɔ yanni nin wagati ninnu cɛ mais i komi c'est à dire jɔn b'a ta la et puis ala yɛrɛ fɛnɛ b'a ta la jɔn b'a ta la bon kurusi misɛnninw cayara bon studio gɛlɛyara wa bon studio bon a gɛlɛyara dɔɔni parce que an ye morceau kunfɔlɔ ninnu ta yɔrɔ min na bon a n'an ka laban ninnu tara yɔrɔ min na o tɛ kelen i y'a faamuya parce que an ye nin morceau ninnu ta ani Bako Daɲo ala ka hinɛ la ale de Lasi an n'ale de ye baara ninnu kunfɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ y'a ye bon an kun ye fɛn ninnu daminɛ de ye an tun bɛ mɔgɔw de an kun bɛ don studio la ka mɔgɔw fasa da an yɛrɛ b'a dɔn minnu ye ala ka d'u ye c'est à dire an t'a da nata la quoi an b'a da karamɔgɔbaw la an b'a da kotigibaw la karamɔgɔ kotigibaw minnu ala ka d'u ye n'u bɛ se ka wuli ka c'est à dire ka kabako kɛ ala ko la quoi i n'a fɔ Usazi Ɲamasumu ninnu ni Elhaji Banjugu Dunbiya ninnu y'a n'an ka seko tɔw an b'a da olu la bon ani Lasi baara caman kɛ ten togo la bon f'a nana to o yɛrɛ la an nana kasɛti bɔ hakilina ta an ye morceau ninnu caman daminɛ i n'a fɔ an ka Aridinɛ morceau bɔra ka jouer bon n tilara ka morceau dɔ fana dilan Jahanama kan awɔ Jahanama kan n ye morceau dɔ dilan Jahanama kan bon n tilara ka morceau dɔ fana dilan Furawuna fana kan ka Furawuna détester i tɛ Jahanama sen bɔ ayi bon i b'a dɔn qui dit Aridinɛ dit Jahanama aussi an ka Aridinɛ de fɔ voilà an ka Aridinɛ fɔ o ye tiɲɛ an ka Jahanama sen bɔ a la voilà maintenant o b'a la Furawuna yɛrɛ b'a la bon n tilara ka kuma morceau dɔ fana bɛ yen an kuman'o kan anw yɛrɛ an y'an yɛrɛ ka ko expliquer an don cogo zikiriw la et puis an ka kow nacogoya an ye kalan kɛ yɔrɔ minnu na bon an y'olu expliquer an ka morceau dɔw kɔnɔna la parce que a bɛna fɔ n y'a f'i ye cogo min na an ta ni zikiriya caman ta tɛ kelen ye anw ta ye ala kama baara de i y'a faamu an kɔni an b'a kɛ a bɛna fɔ an ye layidu dɔ de ta se b'an ye an ye denmisɛnnin an bɛ denmisɛnninya la ka ko caman kɛ i y'a faamu a fanga banna a hakilinaw banna mais anw yɛrɛ de nana fɛn min jateminɛ o de ye an fa y'an bila sira min kan n'o ye zikiri ye an'an baw y'an bila sira min kan n'o ye ala ko ye donc an k'u kunna wolo o de ka d'an ye an tɛ fɛ ka b'u ka siraw kan quoi u ye ladilikanw di an n'an karamɔgɔw y'an bila sira min kan an bɛ fɛ ka t'o de kan o de ye zikiri yɛrɛ kanu tɔw sinsin donc ani Lasi ye morceau 4 kɛ ten donc après Vieux Parega studio la Lafiyabugu n ka morceau laban ninnu taara ye i y'a ye bon ala kira fasa b'o la n ye ala yɛrɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a expliquer mɔgɔw ɲɛna k'a ɲa dɔnkili la voilà dɔnkili la i y'a ye bon a bɛna kɛ kasɛti de ye wa voilà o de ko bɛ n kɔnɔ quoi o de ko bɛ n kɔnɔ a ye kasɛti ye n'ala sɔnna mais i ma dɛmɛbaga sɔrɔ bon pour le moment jatigiw bɛ n bolo u bɛ fɛn di yan tiɲɛna n bɛ ala fo n bɛ ala barikada mais mɔgɔ m'an wele k'an dɛmɛ kasɛti ko in kɔni na mais n'i ko jatigi o awɔ jatigi zikiridala fana bɛ jatigi ko kuma fɔ i b'a fɔ ko ni fɛnkɛ don wa Lasi zikiridala fana bɛ jatigi ko kuma fɔ i b'a fɔ ko ni jeliya don wa bon ala k'an bɛɛ sababa ma amina ni jatigi ko kuma fɔra
c'est-à-dire n bɛ se ka jaabi min di o la jatigi yɛrɛ bɛ diɲɛ bɛɛ la fɔlɔ min tɛ jeliya sira ye min tɛ zikirida sira ye misali la bi an nana e fɛ yen an bɛ se k'a fɔ an ka bi jatigi ye tɔntɔn Lamini Sila ye arajo Kiledu la o ye jatigi ye bon ni mɔgɔ min ye anw kanu i komi c'est-à-dire bamanan an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ cogoya min na ni u bɛ bɔ dugu la ka taa dugu min na n'u jiginna mɔgɔ min fɛ yen u b'a fɔ an taara c'est-à-dire yan kɛra an jatigila ye bon n'i ye an kanu zikiru la ka an wele an ka taga an ka zikiru kɛ i fɛ yen bon an bɛ se ka i wele ko an jatigi parce que a don e de ye anw bisimila a don an bisimila i baga i y'a faamu bon o de ye anw ka jatigiya nasira ye i y'a faamu an bɛ se ka min fɔ sisan hakɛto b'u ka sɔli ala Mohamed Salim. D'accord, on va faire. Alors Benkeja, tu as quelque chose à rajouter? C'est-à-dire ne bɛ fɛ k'a dɔn a yɛrɛ bolo e ko a ka zikiri ni zikiridala caman ta tɛ kelen mun ni aw ta différence ni olu ta différence ye aw yɛrɛ bolo mun de bɛ ka kɛ zikiri la bi min t'a dɔ ye voilà ni ɲininkali diyara n ye n b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo bon i b'a dɔn nin ɲininkali in c'est-à-dire mɔgɔ caman bɛ to ka nin ɲininkali yɛrɛ kɛ na ko zikiri tiɲɛna bon et puis ne yɛrɛ ta in fɛnɛ yɛrɛ fɔ tɛ dɛ k'a fɔ ko n bɛ ka n yɛrɛ fɔ i bɛ ne dɔnbaga bɛɛ ɲininka k'a fɔ zikiri filani zikiridala min bɛ yen k'a fɔ k'a ma zikiri bɔ zikiri minan kɔnɔ n bɛ n bolo kɔrɔ ta n'o n b'a la n ma zikiri tiɲɛ n karamɔgɔw y'a di yan cogo min na c'est-à-dire n ma nata quoi n ma nata ka foyi fara kan f'a dira n ma cogo min na n b'a da ala kama n tɛ nata waritigi la ka zikiri da la ko wari b'i kun n'i ye cogo min na k'a fɔ ko c'est-à-dire i ka ala kanu degré a ne yɛrɛ kanu degré c'est-à-dire n'i ye n kanu n bɛ zikiri da i la n bɛ se ka i sama k'i lase ala ma cogo min na n'i y'a ye i bɛ se c'est-à-dire o ŋaniya b'i yɛrɛ la quoi n bɛ zikiri da i la olu tɛ ka wariko la. Oui, mais est-ce que zikiri kan ka da mɔgɔ la de est-ce que ala kuma de man ka fɔ zikiri kɔnɔna la est-ce que zikiri kan ka da mɔgɔ la ka kɛ i b'a fɔ ko ni fasada sira de don non c'est-à-dire i b'a dɔn yanni an ka taa yɔrɔ jan d'abord u bɛ tɔgɔ min yɛrɛ fɔ dɔnkili yɛrɛ la fɔlɔ o ye k'a camoufler ko zikiri bon n'i ye zikiri ta n natɔ n tun tulo b'a ka kuma la zikiri arabukan de don zikiri kɔrɔ de ko hakili lajigi k'i hakili lajigi ala ko la wala ko la a zikiri kɔrɔ de ye nin arabukan na a zikiri kɔrɔ nin ye ala b'a fɔ ala kira ko fazakiri na zikiri tan fa al-mu'minun ko Muhamadu hakili lajigi kɛ hakili lajigi bɛ mu'minu nafa bon hakili lajigi sugu ka ca ne nana ye tɔntɔn Lamini fɛ yen n'i ye taasira dɔ la o taasira ye n b'i hakili jigin k'a fɔ a tɔntɔn Lamini filɛ ka nin min kɛ ne ye nin saya bɛ se k'i sɔrɔ tan dɛ o hakili lajigi ye est-ce que i y'a faamu donc a kɔrɔ ye yɛrɛ de ko hakili lajigi mais ici complexité dɔ fana b'an ka jamana in kɔnɔ tout ce qui est langue arabe o kɛra religion dɔ ye o de dekun yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ ni fɛn bɛɛ fɔra arabukan na dɔrɔn o kɛra langue arabe religion c'est-à-dire an ma arabukan ni alors arabu yɛrɛ fɛ chrétien caman bɛ yen minnu tɛ diinɛ yɛrɛ fana si la o caman bɛ yen mais une fois ni arabukan fɔra dɔrɔn complexité dɔ bɛ na a bɛ fara diinɛ ko kan donc le fait que u ye tɔgɔ nin don a la u b'a fɔ o la sinon mɔgɔ joli de bɛ yen minnu bɛ jeliw ka dɔnkiliw ta bi ka u yɛrɛ ɲumanna ko zikiri mais jeliw ka dɔnkiliw bɛ ta an diyaw bɛ ta bi ka da zikiri la n'u de ɲininkali kɛ ko yala ambiance ba minnu bɛ mariage kɛyɔrɔw la n'u bɛ couper décalé bɛɛ don a la tuma dɔ la n'i ye musow ye fasi bɔ la i b'a fɔ k'ayi k'u bɛ bɔ télé kɔnɔ ko ni zikiridala bɛ n'i jɔ e n'ala cɛ hakɛ to zikiridala bɛ se k'i jɔ micro la cogo di ko ni minnu bɛ ala kira fɛ olu k'u woro kɔrɔta kuma kelen fɔ isa ala ka message voilà est-ce que i y'a faamu donc fɛn min don a ma ɲɛ o y'a ye yɛrɛ ɲuman zuguludalaw ka système ninnu qui aime tonton Lamine tape le main
Ah oui, oui. Toi, tu as l'habitude de nous dire au 37 degrés et puis autres. Qui aime tonton Lamine taper les mains? Voilà, c'est ça. Si vous aimez tonton Lamine, faites beaucoup de bruit. Voilà. Voilà, qui vont convertir quand il y a voilà. Parce que maintenant, voilà. Complexité maintenant. Voilà. Maintenant, ne kuma do fonga kuma kon la sa. O kuma ne na len fle quoi. Ne ko ki ma yelama. Voilà, o mogo be o. Et ça fama, an yɛrɛ b'olu condamner la quoi. Et ça fama, minnu kelen no ka kɛ, ça veut dire que na ni faamuya wɛrɛw y'a kɔnɔ minnu t'a dɔ ye quoi. Parce que an yɛrɛ b'o kɛlɛ la. Ni ko cayara, a tigi voilà, a tigi bɛ caya quoi. Ni ko tigi cayara, voilà. ɲuman tɛ y'a la. Merci ɲuman sɔrɔ man di a la. N'o tɛ anw karamɔgɔ, hali ça veut dire an filɛ yɔrɔ min na n bɛ karamɔgɔ kelen tɔgɔ f'i ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'o ye karamɔgɔ Ɲamasun ye. Et ala, ça veut dire karamɔgɔ min san o san a bɛ taa Makan, k'a fɔ ko o y'a commentaire ye, k'a fɔ ko n bɛ ka commentaire di a la, o t'a ka dɔɔnin na quoi. Et ça o sen t'a ka dɔɔnin na. Bilahi karamɔgɔ Ɲamasun, et ça fama kuma bɛɛ a bɛ anw wele. An y'an ka ko kalifa la wagati min na an ko Usa Ɲamasun ma an kɔni an bɛ zikiri da wudi yɔrɔ ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ la. N'i ye défaut min y'a la, karamɔgɔ an wele i k'a fɔ a ye. Kuranɛ kɔnɔ Adisa kɔnɔ. Voilà, et ça faamuya. Kuma bɛɛ n'a ye erreur min kɛ a b'an wele a b'a fɔ an ɲɛna. Et puis an bɛ to k'a ɲininka karisa zikiri yɛrɛ ye mun ye? Karisa est-ce que an bɛ ka kɛ cogo min na a ka ɲi? Et ça faamuya. Olu de kɛra sababu ye ka na zikiri yɛrɛ ɲumanma yɔrɔ ninnu ka anw bila sira kan ni anw bɛ se k'an waso n'a ye bi quoi. N'o tɛ kolon bɛ yen n'i taara zikiri da kɛnɛ ne yɛrɛ bɛ to ka tɛmɛ kuma dɔw la, kuma dɔw n bɛ to ka kɛ mobili kɔnɔ hali n b'a dɔn hali n tɛ ka vitre jigin k'u lajɛ quoi. Et ça faamuya. Parce que n b'a ye tellement que ça dit n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na u bɔra an ka domaine kɔnɔ quoi. A kɛcogo yɛlɛmana nɛgɛjuru ye 21 fonifu 12 fila ni zikiridalaw de b'an bolo hɛrɛ tilenna. Awɔ Lamini. Oui. Aw tilenna de. Hɛrɛ somɔgɔw bɛ di? Tana se yen nɔ. I bɛ mun de fɔ filaninw ye zikiridalaw? N k'i bɛ mun de fɔ filaninw ye zikiridalaw? Wala n bɛ fɛ ka dɔ de f'u ye quoi. Kosɛbɛ, d'accord. N ko ne ka laɲini ye min ye. Awɔ. Zikiri a y'a cogoya bila. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Olu la cogoya min b'olu bolo. Kosɛbɛ. N ko n bɛ fɛ ka min fɔ filaninw ye. Awɔ, an tulo b'i la. U bɛ cogo min na. U k'i jija olu kana bɔ ten. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna. N'o tɛ zikirila bɛɛ kɛla cogoya min bolo bi. Vraiment u ka zikirila cogo a ka ɲi quoi, olu ta ka ɲi. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna ma. Mais tɔ ninnu na zikirila cogo manamana ko dɔw bɛ yen nɔ o man kan ka don zikiri dɔ fewu de. Allahu akbar. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. An yɛrɛ b'o kɛ. Zikiri yɛrɛ kun tɛ foyi ye pour que ka Ala ɲini ka Ala dɔn, Ala fɛ mɔgɔw fana k'o ɲini k'u dɔn. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. N'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn i tɛ zikirilala ye. I bɔra pewu. Mais min fana filɛ nin ye. Kosɛbɛ. Olu yɛrɛ fana bɛ se ka don u fɛ ka kɛlɛ kɛ nin nɔ k'a fɔ nin tɛ zikiri cogo ye. Walayi. A y'a ɲini Ala kama u ka zikiri bila place la o de ka ɲi. Ni Ala sɔnna n balimakɛ. Ne tɔgɔ de Mari Jara n bɛ jigilen midi n'embarrassement o don Ala sago sago. N'Ala sɔnna ma a diyara n ye an ka foli bi. Ala ka ɲa ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi n ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 l'émission tous azimuts on est avec les Zigri Dala Flani de Djikoroni Para Djene Kabougou. Allô? Allô? Oui, mon frère. N tɛ sɔrɔ Lamini. Allô? Allô? Mamadou Keli do Djikoroni Para. I Keli. Ouais. Lamini vraiment u ka zikiri diyara ne ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ, Keli. Voilà, n yɛrɛ b'u ka fɛnw kanu kosɛbɛ n b'u fo. Walayi, Keli. Lamini n bɛ yɛrɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la. A diyara n ye. Kosɛbɛ, I Keli. An bɛ fo n ce weleli la a diyara n ye. Nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 hɛrɛ tilenna. O tigi taara yala sisan a bɛ kasɛti bɔ sira de kan. Dɔnkili caman dilannen b'aw bolo a ye studio kɛ. Hali an bɔra ka dɔnkili kelen pe min lamɛn sa a dilanna studio de kɔnɔ. Fɛla jumɛn de b'aw ye aw ka hali mɔgɔ wɛrɛw fana dɛmɛ ɲini u fɛ walasa u bɛ se ka aw bila aw ka se ka kasɛtiw bɔ a ka se ka aw fana ka se ka sira sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na parce que a bɛ zikiri da
mais hal n'a be ka kɛ ala kama nga dairime ɲini fana b'a kɔnɔ dɛ an ka n'o bɔ a ko la Lassine oui Lassine ni ala sɔnna ma i yɛrɛ da sera kuma ma ko an bɛ zigiri da an bɛ don studio kɔnɔ et puis ala kama don togo togo dairime ɲini ma la bon j'ai un appel à lancer ala kanubagaw ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ ala fɛ vraiment i kan ka kɛ zigiridalaw fɛ a tiɲɛ kan minnu b'a kɛ a tiɲɛ kan n b'a fɔ ko a kolontigiw dɛ vraiment an bɛ min ɲini lamɛnbagaw fɛ vraiment u ka dɛmɛ don anw ma an bɛ a ɲini ala kanubagaw ni kira kanubagaw fɛ i komi voilà tonton Lamini yɛrɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna a ma nɛgɛjuru b'aw bolo awɔ nɛgɛjuru b'an bolo a b'o di inchallah 76 63 50 43 76 63 50 43 n'ala sɔnna filani Fuseni kosɛbɛ aw bɛ mariage kɛ wa aw bɛ denkundiw kɛ wa ni mɔgɔ min y'aw wele u ka ɲɛnajɛ la bon an bɛ mariage kɛ Ngaba la an Ngama yɔrɔ ye jumɛn voilà sisan an bɛ mariage minnu kɛ olu ye mariage kɛrɛnkɛrɛnnenw ye misali la an karamɔgɔ dɔ den ka mariage bɛ est-ce que y'a faamuya donc ni an bɛ jouer kɛ an bɛ fɔli kɛ cogo min na i n'a fɔ ala c'est à dire an tɛ zigiri wuya ba ninnu na quoi an b'an ka fɔli ninnu kɛ cogo min na a ka di mɔgɔ minnu an bɛ t'olu ka mariage de kɛ mais n'i ko cogo sugu dɔ la ko an ka bɔ an ka minɛn kɔnɔ ka taga fɛn dɔw kɔnɔ bon a ka gɛlɛn an ka o to ko wari quoi vraiment parce que anw kɛlen don ka fɛn dɔ de kɛ tonton Lamine vraiment anw ɲɛ tɛ diɲɛ la an ka yeta tɛ diɲɛ a faamuna i y'a faamuya a faamuna voilà i b'a kɛ to nɛgɛjuru ye 20 ni kelen foni 10 ni kelen yɛrɛ tilenna o tigi taara k'an bɛ Kayikaw fo n balimakɛ ye min ye weleli kɛ a ma weleli kɛ a bɔ Kayi de wa yɛrɛ tilenna Lamine oui abla antenne na ne bɛ Segu de Segu d'accord oui allo abla antenne na antenne na mɔgɔ tracé jamu ɲuman Damele do i Damele allo an tulo b'i la oui radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an ka ɲɔgɔn faamu an tulo b'i la ayi ne tɛ ka mɛn radio la yan i bɛ radio to yen i bɛ radio to yen an bɛ ka min f'i ye téléphone na i b'o lamɛn mais i bɛ direct de la a ma se i k'a lamɛn radio la ou bien i k'i ma bɔ radio la ne t'a radio kɔrɔ ayiwa baasi tɛ taa fɛ Segu bɛɛ mankan tulo b'i mankan na i tɔgɔ ne tɔgɔ ye Sinal Damele Ismaël Damele Sinal Segu fɛn fɛn b'i fɛ Segu a bɛɛ tulo b'i la alhamdulilayi o kuma na ne bɛ allo an tulo b'i la n ko bɛɛ kɛnɛ tɔɔrɔ an b'ale fo kosɛbɛ nɛgɛjuru ma kuma banna ale kunna pewu k'a Damele an bɛ mɔgɔ laban ta aw ye ka kan bɛn da filani an bɛ continuer émission fɛ yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo ne tun bɛ ka bɔra ka kuma min fɔ sisan k'a fɔ k'ale mago bɛ u ka dɛmɛ ɲini mun ala kanubaw fɛ kosɛbɛ ko zigiridala ɲuman ko don ko mais k'a ma se wuyaw ni fɛn kuma don kosɛbɛ ne hakili la n'i bɛ dɛmɛ ɲini ka ban i bɛ dɛmɛ ɲini ala kanujɔnw fɛ mais i baara ɲɔgɔn tɔw i kɛra ɲuman ye i kɛra juguman ye i man kan k'i lagosi i kana o lagosi donc o yɔrɔ la n tun bɛ fɛ k'o signaliw jɛ quoi o ko yɔrɔ b'u ka kuma kɔnɔ olu ka dɛmɛ ɲini ala jɔnw fɛ dɔrɔn u kana tɔw lagosi n'ala sɔnna o diyara n ye Fuseni kuma laban an bɛ foli kɛ foli fɔlɔ ye ala ta ye parce que ala min sɔnna an ka nin émission in kɛ an bɛ tila ka sɔli ala kira kan ka an bangebagaw fo cɛman musoman ka tila ka aw yɛrɛ fo aw yɛrɛ min y'an wele yan parce que a y'an wele a bɛ fɛ an ka dɔn an mankan ka mɛn i y'a faamuya bon vraiment i yɛrɛ ye layidu min ta i y'a bɔ a sira fɛ an bɛ an lamɛnijamaw fo jikɔrɔnikaw an bɛ communicati bɛɛ fo an bɛ karamɔgɔ ɲamasumu fo an b'a dɔn an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ n teri dɔw bɛ yen vraiment o ye n partenaire ye n'o ye
Guno Cissé nunu ni Lalia Digo nunu no Gerana Dento ya fo ba ni Zigri dalaw be grand sigi wa ay bo na bra gere hakili ba fo ngwa nteru do ngwa nteri la gawu ya fo ba ni Mawadou Keli nunu Mawadou Keli ani Karamo nyama sumna ga demaya ya mu bela jele fo ani ambe aja fo bebe ga lameli ga sida ma yere ga dema bela jele fo la si nala sona kuma la bambi bolo bon mbalma ke ya photo kamna bon foli drone ba mulo a foli be ke auta ani an lame baga be ni alan kira sona ma o diara nya ba ka numéro di pour une dernière fois awo numéro mu mako bawla d'accord bon anga numéro bon 76 63 76 63 50 43 ibi sega ka 76 63 50 43 d'accord la sin fanata yoyi abe numéro kele ni nala sonama amba fo kosobe ala garsiga nyumandi aw ma ka beni mo mi ba o de merci allez merci bonsoir merci aba ala kanu jongu salamu aleka alegine ganisa ala kira mantum peganame alegine ganisa nienne esikiri filani kai alegine ganisa kaboti goroni pamawosigila alegine ganisa alegine dunye jamana shigiye aligine ganisa a capitale Firdauso aligine ganisa a tugudo jannatu salami aligine ganisa a tugudo jannatu naimi aligine ganisa a tugudo dadu salami aligine ganisa Oka bila jamana sheki bella nunu pegadisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibadalai tubu ilala aligine ganisa angatu wikeni ponana jaya aligine ganisa kabini kira adama kilila aligine ganisa kira adama tumbe aligine la aligine ganisa ani aumba awa aligine ganisa olu polisa bukora shitanela aligine ganisa udonna foka bila bituna aligine ganisa alaye aligine doni kauna famiye aligine ganisa namashiriya fama alala aligine ganisa kashiriya ko alaye kele aligine ganisa katuku kiraba folo aligine ganisa katuku kira Muhammad ko aligine ganisa kuni au mwakade aligine soro aligine ganisa kuna maselati babono aligine ganisa namasunge ante alijanna soro aligana ganisa kuna majagabo ante alijanna soro aligana ganisa angata ijila anga alijanna soro aligana ganisa nagunyo wale yake aligine ganisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ala yakile kaunga kirae alitine kanisa jakira pamadu befire dausula alitine kanisa libi fulila seneka nubaruma Samara ninkilu alu fara, mamfinen alu fara, minu kanu sala alu fara, dianye kabele. Decoration, kamera baby, decoration, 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 kamera baby, decoration, decoration, ah, dimuri tinne falu dimberene ti decoration, baram merene ti decoration, fanadi kumbe koro decoration. Ibanya rabini découragé, famadi la chérie découragé. Dakela mola, mokanya rabini découragé. Dakela bio, media namo. Dakela fefe, tenya rabini découragé. Mokanya bio, media rabini. Tunyali nale konfonye. Bien, chers auditeurs, vous suivez l'émission Tous Azimuts et c'est sur la 101.2 Radio Clérocité du Niger. Benkedia Fatim est dans la place. C'est pas comme ça qu'on dit? Dans place. Quelle place? Dans le studio. Dans le studio, ok. La place, je voulais gars. Fatim, comment vas-tu? Mon monument, non. Tu vas bien, Fatim? Ça va, alhamdoulilah, Tatalamine. Oh, pourquoi tu t'entends pas avec le monsieur là? Je sais pas. En fait, entre nous, c'est l'amour pimenté. Bonne arrivée à Afrique, c'est le Magoune. On connaît le top là comme avec. Tabou. Et le mot confirmé. Et tu es dans la place, il fait. Tu vas bien, Fatim? Oui, ça va. C'est vrai? La santé, super. Le moral, super. Tout le monde va bien, super. Papa, maman, les frères et sœurs, la famille va tout bien. La fiabougou. La maison va bien, les courants vont bien, les portes se portent à merveille. Ça, les marmites, c'est... Ah non, ça c'est la folie. Se portent à merveille, tout le monde. Ah non, ça c'est la folie. C'est la folie. Ah, folie. Ça, c'est la folie. Non, mais je lui ai demandé la famille. Tout ça, c'est la famille. Tout ce qu'elle vient de citer. Les marmites, les... Attends. Hein. Non, bon, d'accord. On est avec un autre invité. Et cette fois-ci, pas les moindres. Hein.
Lui, il est le monsieur spirituel, on l'appelle comme ça. Le conseiller spirituel. Monsieur spirituel. Voilà. Alors, donc, la spiritualité, c'est pour lui. Il a tellement maîtrisé cela qu'il peut être conseiller spirituel maintenant. Il faut maîtriser la matière avant de donner des conseils à quelqu'un, juste dans la même valeur encore. Alors, donc, il y a même le conseiller matrimonial aussi. Il faut maîtriser aussi ça. Ben c'est vrai mon frère, si tu maîtrises pas. Alors, bravo à toi. Il va se présenter. Et après, moi je vais juste tirer une question dans tout ce que Fatima a cité pour lui demander. Si c'est pas de la spiritualité aussi. Bonsoir monsieur. Bonsoir. Comment tu vas? Ça va bien. Bien, le nom, le prénom et tout. Alassane Fofana. Alassane Fofana. Conseiller spirituel. Ah voilà, monsieur spirituel. Mais bébé Ndoni Kakolo numéro 1. Ah, Alassane Fofana Kakolo numéro 1. Donc numéro 2 voilà. Numéro 2. Kakolo là. Oui, humain. Oui, camarade. Ah, camarade numéro 2. Oui, parce que Fofana ou déjà. Mais numéro Jojo voilà. Bon. Ici a bien numéro voilà parce que minna na follow dim follow ni dim flana ni dim savana. Ba bi ici a bien la malikona. Amina klako yini ngali nunu kessa. Fofana nam akoko nyanyininga yana ka don e ka kuma kono folo memba fe ga fatim ni benke jande bonyo kona nyanyininga ngo yala ngo demba ya bedi akoko barama ka kene ko nanka kene kinim ka kene daka kene abora salamu ngono ga kene television be ka kene papa ka kene mama ka kene ni bete demba ya dewa wani be demba ya nin fana be wele se ka wele ale ye nin bɛɛ résumé li min kɛ ko spiritualité wa awa nin kɔni nin ye dɔnni dɔ ye dɔnni min a bɛ hakilitigi nafa a bɛ hakilitigi nafa parce que ni fɛn o fɛn bɔra ni mankan bɔra kalan de don ka se dɔ ma wala a bɛ dɔ kalan ah d'accord bon maintenant sisan u fila tɛ bɛnna la o fana ye spiritualité dɔ ye wa boy a bɛ faamu kɛ diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i ka faamu tɛ n'i ti fɛn min dɔn i t'o dɔn bɛɛ bɛ dɔ dɔn bɛɛ u ka bɛnbaliya in ye dɔnnibaliya de ye wa non u ka bɛnbaliya ye dɔ ka faamuyabaliya de ye parce que ni faamu ni taara fankelen fɛ ni faamuyaliw bɔra fankelen fɛ o bɛ ɲɔgɔn ye bon cɛ ni muso sisan jɔn ka faamuyali ka teli ni jɔn ta ye bon muso de informé bɛ ni cɛ ye donc benkajan y'a tɔɔrɔ parce que cɛ ka doni ka girin ni doni girin yɛrɛ i hakili tɛ fɛn ye bon doni dun muso dun surtout que muso saba muso saba de b'a la alors monsieur Fofana somɔgɔw bɛ di somɔgɔw ka kɛnɛ ne tɔgɔ ye Lamine Sila nin ye Fatumata Samake ye nin ye Benkejan ye Benkejan Fatumata Samake ja o yɛrɛ ye ne denmuso de ye Samakelakaw bɛɛ ne ye Zumana Aidara di Benkejan o kɔni o ye Sirifi an bɛ siran o ɲɛ parce que Sirifiw nana ka na u kalifa anw de la e ma dɔ fɔ ale ma sisan dɛ ne tɛ fɛn fɔ Sirifi ma dɛ ne Sirifi don ne data la min yafa ɲini Benkejan k'a data la han parce que an yɛrɛ bɛ maa min bonya diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ o ye Sirifi dɔrɔn ye parce que Sirifi ko de ka bon i bɛ tila ka n'o fana ɲɛfɔ a ɲɛna voilà spiritualité ye mun ye e kɛra maître spirituel ye f'i bɛ mɔgɔw conseiller an tɛ mɔgɔw fo fɔlɔ ayiwa an ka taa fɛ parce que diɲɛlatigɛ la kiledu lamɛnnikɛlaw bɛɛ ani su mɔgɔ minnu ye émission ɲininkali kɛ ni n ko k'a bɛ daminɛ u b'a fɔ cogo di yɛrɛ de 22h u bɛ yafa o ma parce que n nana sɔrɔ bi a daminɛna retard la donc an bɛ yafa ɲini olu bɛɛ fɛ donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye n furumuso min sɔnna n ka na n ka bɔ su fɛ ka na n b'ale fana fo ja ne kelen tɛ o Fofana ala ka barika don i la su o su ne ta bɛ da bɔnni ni jɛmɛ la yan ko ne muso ma sɔn ko ne ka bɔ ja ne kelen tɛ b'a fɔ n ko cɛ naloma de ja ka fara muso la tilala kuma na sisan b'a fɔ ko yɛrɛ komi u ta n ye livre dɔ yɛrɛ sɛbɛn musow kan cɛ o cɛ tɛ muso dɔn i tɛ ala dɔn muso ye kabako fɛn de ye dɛ fo muso ka dɔn ni muso ma dɔn foyi tɛ ɲɛ voilà donc o kuma n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ n ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen voilà on ye ko cogo de la mina daminɛ an ka taa spiritualité mais yani n ka t'o la n bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili fara ɲɔgɔn kan parce que poyi saba bɛ yen parce que i y'a dɔn débat in a ma organiser kosɛbɛ n sago la quoi e yɛrɛ ko k'i a balile la donc n bɛ poyi saba di mɔgɔw ma o b'a to mɔgɔw bɛ hakili sɔrɔ ka ɲininkali kɛ poyi fɔlɔ ye Mali janfa ye
Bismillahirrahmanirrahim. Malien bɛ janfali, tiɲɛtigi bɛ tɔɔrɔli, jamanaden ɲuman bɛ hamini, jamanatigi ye janfa kɛ, faamaw ye janfa kɛ ko tubabu bile ala ye, moriw ye janfa kɛ, moribaw ye janfa kɛ, misiri kɛra butiki ye, muso jamakulu bɛɛ kɛra jagokun ye, garibuw ye janfa kɛ ko nafolo caman bɛ setani kɔ, etazi caman bi jɔ garibuw fɛ, mobili caman bi san garibuw fɛ, jeliw ye janfa kɛ k'olu jatigiw kɔrɔ kana dɔn, maliyɛn bɛ janfali, tiɲɛtigi bɛ tɔɔrɔli, jamanaden ɲuman bɛ hamini, kɔgɔjibaw bɛ fagali la, cɛncɛnbaw bɛ fagali la, sungurubaw bɛ fagali la, dumuni kolon bɛ surakaw bɛ fagali la tiɲɛtifo ko la, sungurubaw bɛ fagali la, torow bɛ yiri bala, basaw bɛ ji kɔnɔ, duba bɛ cilen don, buramusocinin bɛ kasi la ko ala ka cɛ dɛmɛ, wa ala ye cɛ dɛmɛ, maliyɛn bɛ janfali, tiɲɛtigi bɛ tɔɔrɔli, jamanaden ɲuman bɛ hamini. Donc nin ye po ye, n ye min sɛbɛn, maliyɛnw k'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka ɲininkaliw kɛ, parce que ɲininkali ka gɛlɛn maliyɛn ma. Bon a filanan o ye nazaradenninw ŋaniya dɔnna ye, nazaradenninw ŋaniya dɔnna, ɲangarafɔli dɔnba banna, k'an kɛ kodɔnbaliw ye, k'an kɛ kanukɛlaw ye, k'an kɛ sidatɔw ye. Nazaradenninw ŋaniya dɔnna, ɲangarafɔli dɔnba banna, an ka kalanbaw jɔyɔrɔ langolonyara, an ka joliba tɛmɛsira langolonyara, an ka wɛrɛbaw binyɔrɔ langolonyara, nazaradenninw ŋaniya dɔnna, ɲangarafɔli dɔnba banna, farafinya kɛra maloyafɛn ye, banakisɛ carina an sigiyɔrɔ la ko an k'an joli sɛgɛsɛgɛ, barikatigidenw de bɛ nazara bila koro bolo ko bali b'u la sagoya la. He ala, ɲɛmɔgɔ ɲuman di anw ma, malidenw a ye sabali, a ye sabali ka kalan, n'aw sabalila ka kalan ka baara kɛ ni tiɲɛ aw bɛ kodɔn, n'aw ye baara kɛ ni kodɔn ɲɛ aw bɛ barika sɔrɔ, barikatigiw de bɛ ala wele, ala b'u jaabi, ala mago bɛ tiɲɛtigiw de la, tiɲɛtigiw de ye minnu ye danaya kɛ ala ka gafew la. Donc a sabanan o ye l'école moderne, n y'a sɛbɛn tubabukan na, pour que maliyɛn minnu bɛ taa école la n'u hakili la k'u civiliselen don, u k'a faamu k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ école in kɔnɔ ye, u k'o dɔn. Moi, l'école moderne. Je veux aller à l'école pour apprendre et comprendre les réalités du monde moderne, sachant que chaque civilisation a sa force dans sa langue. J'ai su qu'un noir ne serait jamais un blanc aux yeux bleus, un arabe ne serait jamais un indien à la peau rouge, étant donné que nous sommes les fruits de nos parents et que nous sommes tous envoyés dans nos familles et clans pour résoudre certains problèmes identifiés qui seront à notre portée si nous acceptons de nous soumettre à Dieu le Tout-Puissant, Maître de l'univers. Le bon Dieu illumine les cerveaux qui sont alimentés par des aliments licites propres à la consommation. Des combattants infatigables feront leurs projets s'anéantir, comme ceux du pharaon d'Égypte devant Moïse. L'école moderne est une machine qui broie nos enfants avec un enseignement de fiction, de romantisme, accompagné des diplômes sans conviction aucune, des diplômes théoriques des récalcitrants, surtout des diplômes payés avec l'argent sale. Fils de pauvres que nous sommes, tant que cette médiocrité persistera, le monde se fermera sur nous si nous ne faisons pas face à Dieu, le Maître Sauveur. Le bon Dieu peut tout faire et en tout temps. La bonne école est celle qui nous est propre. Voilà, il y a une poésie. K'a di maliyɛnw k'a dɔn u ka problème bɛɛ lajɛlen filɛ u kɔrɔ nin ye, donc u bɛ ɲininkali kɛ fan min fɛ u ka ɲininkali ko la. D'accord, donc yan'an ka kuma di auditeur ma, ɲininkali ka kɛ, ne tun bɛ spiritualité in kɔrɔ de, an b'a daminɛ o la fɔlɔ, o kɔrɔ bɛ se ka kɛ mun de? Spiritualité o kɔrɔ de ye ala ya faamuni, ala ko faamuni, adamaden a ye adamadenw dan k'u bila ka na jigolo sanfɛ, a ye tabiya dɔw de d'u ma ka kan ka baara kɛ n'o ye, o de ye spiritualité ye. O de y'o ye, e y'o de faamu, e y'o de kɔnɔna faamu sisan. Bamanankan na ne hakili la n y'a fɔ ten de quoi. Sisan fo e bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a ye. Voilà, mɔgɔw dɛmɛ n'a ye, voilà. Nka e ka faamuyali la o, a faamuyalen don wa? Ne ka faamuyali wa? Bon, ala barika la n ye dɔ kɛ parce que n y'a daminɛ depuis 92, caman faamuna. N ye livre fana caman sɛbɛn, n ye livre 15 de sɛbɛn bi n bɛ connaissance de kan. N ye livre dɔ sɛbɛn musow kan, ka dɔ sɛbɛn Mali kan, ka dɔ sɛbɛn fɛn caman. D'accord, an k'a daminɛ musow la. Muso ye mun de ye? Muso ye
u b'a fɔ cogo de muso ye kalifa de ye muso ye Ala ka kalifa de ye ka kalifa cɛ la i kuma in faamu sisan parce que n'i ko muso sisan i b'a fɔ galakakolo cɛ yɛrɛ galakakolo de bɔra ka kɛ muso ye muso ka surun cɛ la ka tɛmɛ a ba kan parce que muso o muso y'i muso ye i tin de b'a la tin min b'a la o de b'a to a marali bɛ nɔgɔya i ma sinon ni muso tɛ cɛ o cɛ fɛ i tɛ se k'a mara muso tɛ sira jinɛ ye muso tɛ sira Ala ye muso bɛ sira ni bi cɛ min fɛ dɔrɔn de muso tɛ siran a tɛ sira jinɛ ye a tɛ sira Ala ye ni bi cɛ min fɛ a bɛ sira o dɔrɔn de Fatim e ko kuma ye tiɲɛ ye de wa o ye tiɲɛ ye dɛ d'accord i bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ an ye muso kan wa muso wa muso ye kabako de ye muso tɔgɔ de ye ko a dɔnnen don fɛn min ma dɔn cɛ o cɛ n'i ye muso minɛ i ɲɔgɔn cɛ i b'a furu sa cɛ o cɛ ye muso furu sa i fasa na n'i ye muso minɛ i ɲɔgɔn ye comme cɛ i b'a furu sa cɛ o cɛ n'i ye muso furu sa i fasa na n'i ye muso minɛ i b'a fɔ ko cɛ kɔrɔ ye mun de ye e bolo o kɔrɔ de ye ka muso minɛ komi e b'a kɛ cogo min na muso k'a kɛ ten muso t'a kɛ ten fo diɲɛ ka wuli o tɛ se ka kɛ muso ye fɛn kurulen de a tɛ se ka tilen cɛ o cɛ k'a b'a tilen a bɛ kari a ka di e y'a ka min kɛ e ye a tɛ n'o kɛ e ye fo ka diɲɛ wuli fo diɲɛ ka wuli wa cɛ o cɛ fana bɛ yen ko a muso b'a bonya n'a taara faden kɛnɛ kan a tɛ sigi cɛ o cɛ muso bɛ a bonya kosɛbɛ so kɔnɔ a kɔrɔ de ko k'a bɛ parce que ni muso b'i bonya dɔrɔn i bɛ mɔnɛ de don a la bon cɛ o cɛ bɛ mɔnɛ don i muso la so kɔnɔ n'i taara faden kɛnɛ kan i tɛ sigi an bɛ taa kelen kelen camanba de bɛ yen awɔ mais an ka taa kelen kelen parce que ne tun b'a fɛ k'a bakuruba cɛ cogo min na n y'a ye o fɛn tɛ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni cɛ o cɛ n'i ye muso minɛ i ɲɔgɔn ye i b'a furu sa cɛ o cɛ n'i ye muso furu sa i fagona o dakurunya fila gansan dɔrɔn bɛ se ka su bɛɛ ban an bɛ sini ka kan ka sinikɛnɛ ka kan nka dakurunya fila in o talen ka bɔ cɛncɛn voyage tonnen na remorque fɛ o dakurunya fila an k'an si kɛ kuma la kan o ka ɲini ka faamu ka di n na ka tɛmɛ ko n k'a cɛ k'a fili ka cɛ k'a fili i nakun tɛna faamu an ka da dakurunya fila nin ma lala yana an ka wuli kelen bi sɔrɔ a kan wagati ka jan halisa o e ɲɛna ko wagati man jan de wagati ka jan komi na wagatiw y'a sɔrɔ an ye fɛn dɔ don a kɔrɔ ka dingɛ min bilala k'o lafa merci n y'a faamu i ko cɛ o cɛ n'i muso y'i bonya kojugu sokɔnɔna la n'i taara faden kɛnɛ kan i bɛ to yen i bɛ la to parce que n'i muso y'i bonya kojugu i bɛ dimi don a la ne m'o kɔrɔ dɔn dɛ merci muso filɛ muso ye cɛ ka kalifa de ye muso ye cɛ ka kalifa de ye muso ye cɛ ka kalifa de ye e bɛ taa fɔ ci de bila ka taa fɔ muso somɔgɔw ye k'u ka jɛ ko k'a d'i ma k'u k'a fisaya i ye k'a d'i ma u b'a fisaya k'a d'i ma a b'a fa bila e k'a ba bila e k'a teri bila e k'a somɔgɔw bila e k'a jɛɲɛ bila e ka yɛlɛma e ka so ka taa da e kɔfɛ k'e lafiya ka kɔnɔ ta e kɔnɔ tile kelen dimi min b'a la musow de b'a dɔn ka tila ka wolo e saya ni balo cɛ ka tila k'o den ladon e jamu de b'a la k'e fa ladon k'e ba ladon e b'o sara sɔrɔ cogo di ne ye ko min ko la ou bien n'o ye ko min kɛ n'i ko k'a ti bɛn ma e yɛrɛ ye jɔn de ye i m'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ e ye jɔn de ye an b'an jɔ yen i ko muso i ye muso définition d'a ma cɛ ye jɔn de ye cɛ fana définition fɔ a ɲɛna o yɔrɔnin kama sa voilà cɛ ye diɲɛ so b'a fɔ cogo di dɛ diɲɛ kun tilenna dira maa min ma k'a k'a dajuru sama diɲɛ kun tilenna dira mɔgɔ min ma k'a k'a dajuru diɲɛ dajuru sama i ka taa ni a ye nin sira fɛ voilà cɛ y'o de ye o kɔrɔ o fana ka dun dɛ
kɔrɔ jumɛn de bɛ y'o fana kɔnɔ ni bɛ kuma faamu sisan cɛ ye falenkurunin de ye d'accord a bɛ doni de ta a bɛ wolo k'a dege doni ta la n'a sera doni ta la a bɛ doni ta a bɛ sa ka doni ta kɔ la donc cɛ bɛɛ bɛ sa ka doni to i kɔ la cɛ ɲuman bɛɛ cɛ min sɔnna e ma o de la ne tɛ n ba tanu ne bɛ n fa de tanu parce que mɔgɔ min n'i ma sɔrɔ so i b'i ba de dɔn ni maa ma sɔrɔ la so i b'i fa de tanu parce que muso mana ɲɛ cogo o cogo a bɛ cɛ bila su kelen kasi la a bɛ kasi k'a yɛrɛ yira ala la donc i fa tanu i fa de sɔnna k'i ba mara o dimi kan e ka na k'i fa sɔrɔ aw ka so k'i ba sɔrɔ aw ka so i kan k'i fa de tanu k'a yɛ jija o de kɔrɔ a bɛ fɔ ko den ka kɔrɔ n'a ba ye faso wa bon min na a bɛ fɔ den ka kɔrɔ n'a ba ye bon dans la spiritualité muso ka kɔrɔ cɛ muso ka kɔrɔ cɛ ye cogo di ala ka danni na fɛn o fɛn ni ala y'a di fɔlɔ o de ye dɔgɔnin ye min bɛna filanan o de ye kɔrɔ ye muso filɛ nin ye muso bɔra cɛ galagakolo la mais muso san 12 bɛ furu cɛ san 40 ma a b'a furu a bɛ tila ka den sɔrɔ est-ce que cɛ san 12 bɛ se ka muso san 40 furu a tɛ se merci ça c'est un de deux a jateminɛ kunsigi finman ni kunsigi jɛman jumɛn ka kɔrɔ jumɛn de bɛna fɔlɔ kunsigi finman jumɛn de ka kɔrɔ kunsigi jɛman voilà bon Lasana ni Fuseni de bɛna fɔlɔ parce que Fuseni y'a fɔ de ko ne ale mana fɔlɔ k'a bɛ bɔ ni ba galaka ye a fa ko k'a deli ka Lasana deli ka k'a to Fuseni ka na mais Fuseni bɛna diɲɛ na o bɛ juru siri a tɛgɛ la ni Lasana nana adamadenya yɛrɛ la i b'a sɔrɔ Lasana dafalen don ka tɛmɛ Fuseni kan donc i ye kuma in faamu sisan voilà donc maintenant sankolo ni dugukolo sankolo de danna fɔlɔ mais ko bɛɛ bɛ laban dugukolo de kan donc ala ye fɛn o fɛn di anw ma anw ɲɛ b'a la cogo min na o t'a yɛrɛ ye f'i ka ala de sɔrɔ pour que i ka se ka tiɲɛ na f'i ka ala de sɔrɔ pour que i ka se ka tiɲɛ na d'accord an bɛ segin ka na cɛ fago en fait cɛ o cɛ ni i muso sɔnna i ye kojugu n'i taara faden kɛnɛ kan i b'i la tɔn parce que k'i bɛ dimi don i muso la n'i muso sɔnna i ye kojugu dɔrɔn i bɛ dimi don a la cɛw bɛ k'o min ɲini donc o kɔrɔ de k'u t'a sɔrɔ diɲɛ fara lahara kan non o tɛ cɛ o cɛ y'a sɔrɔ i tɛ ku cɛ tɔgɔ la de e m'a ye muso bɛ maa lankolon dɔrɔn de fɛ maa lankolon dɔrɔn de bɛ mɔnɛ don muso la maa o maa ye cɛ ɲɛnɛma ye muso bɛ mɔnɛ don a la e m'a ye kakɔlɔw filɛ n'a fɔra ko karisa ye kakɔlɔ ye t'a lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ siran a muso ye entre parenthèses o tɛ baro kɔnɔ dɛ sirifukɛ sigilen filɛ nin tɛ kakɔlɔ ye nka nin ma nɔgɔn dɛ nin ye o ye yan nin bɛ kule dilan yan k'an ka n'a da yɔrɔ kalaya sirifi filɛ nin ye mun de ye sirifi ye c'est ça le problème sirifiw bolila ka bɔ maka parce que u bɛ faga de k'u ye kira somɔgɔ ye ni sirifi nana u ka dugu la a bɛ na en 3e position après alimami dugutigi ni alimami kɔfɛ ale bɛ na yen de a bɛ na a ka bugu sigi n'a y'a ka bugu sigi maa o maa sera k'i sen ta ka taa fɛ a b'i den kalan fu a b'i balo fu dɔw bɛ se ka yɛlɛmɛ ko 3 kɛ sirifi ka du kɔnɔ ka sɔrɔ u somɔgɔ tɛ a b'u balo fu o de la Mali halala Mali kodɔnna bɛɛ bɛ sirifi bonya o de ka sɔrɔ o de la n'a fɔra karisa ye sirifi ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ n'a m'i ta a y'i fa ta ou bien a ye somɔgɔ dɔw ta k'olu balo ala ka sɔn wa sirifiya de y'o ye bon sirifi o sirifi tɛ se o la o tɛ sirifi ye wa Fatim wa Binkeja kuma b'i bolo kana na matafara fili somoro mais kuma na kuma ninnu ye n'i y'a jateminɛ kuma ninnu n'i y'u sigi k'u woloma kuma ninnu terre de kuma minnu t'u la quoi mais peut-être a bɛ fɔ bamanankan minnu na o de bɛ se ka girin dɔ hakili ma a ye kuma min fɔ nin ye ko ni cɛ o cɛ mana se muso mana mali ma so ko n'i taara i b'i to kuma a ka kuma in laban na a ye kuma in développé comme on le dit tubabu b'a fɔ cogo min na français facile a laban a fana y'a di sisan bamanan facile a bɛ faamu min na depuis ala ye diɲɛ da malankolon de bɛ mɔnɛ don muso la voilà donc kuma in yɛrɛ bɛɛ b'o de nɔfɛ i b'a fɔ ne bɛ deli ka min f'i ɲɛna
ngo chenalo mare jaka fara musonye donc kuma mbe yo kele foto de bu bonyo na ko parce que o be kuma do fo ko ni bi muso bu ko shida ba farla tokoro ba ku do ko fanye après on na kala nyefo ko te de ko muso re de manganga bu shido ba farla bulu man ka so o mawa ko ni sire ma ki bi fasan quoi bon tokoro ba ku mo de fo pour que mo bali muso bu la na après on na nyefo muso re de te bu ko tay parce que muso be manya koro de ke manja kuroba yija ko ya ba ke chewo cheta do ko muso be manja kuroba ke muso manganga dima manja kuroba ali muso be sabe manja kuroba ali muso e sanke me so la be manja kuroba I denfitini sansaba na bi bulo so na be manja kuroba kila donc manja kuroba ndu abike wati mina man no de parce que aba jeti mini ni bi yoro mina be biye de kala ka turala na ya turala tla ka ta sigi kinyere le ne mi nge karsala bina ni so la be mfa ka tro effectivement aba da minke elle sait ce qu'elle a fait. Donc ni kumana abe tigila ni ya to ya farama abi bonya. Ni kumana ni ya korofo ya abe tigila. Mais ni ya to ka tu mi no feila. Voilà. Ayo sora iga réaction. Voilà. Mais ni imakun. Voilà. Aka kokele ninka. Voilà. Ka ye ka to ka tegen so ya. Abi bonya. Abi bonya. Okoro de e bi se ka le mara halli digunan. Hala est bien touré là. On a bien touré là. Et puis c'est qu'elle est mara. Donc comment avec qui monsieur? Bon, tchou mabo muso tchou to de don. Malien tchou mo se ko de femme. Sinon te muso furu manganga sa. Muso ere ni muso ti fa titi no fa. Ka fabla ado fa ka so kanyitai u ka dumuni kaditai. Ah, vous beto e ka tugu e no fa. Est-ce que comment une femme? Famuna ambe duma don na me am sura temena toy
Ambisi kuma keso kono Fatim bia aywa benke jambia Fofana spiritualité Fofana mais spiritualité c'est que faut bamananga na chogo di spiritualité o kono weye ato kana mai momi ala ko famwa ou bien momi islamé a fam fodro momi parce que ni ko kodon me sensi chamana Kodombe awa Kodombe sans c'est que sensi chamana c'est que fodro ko mami ala ko fam parce que ala yi dugolo dan ka tasira do regira o tasira une famuni o de spiritualité voilà oui bah c'était dans la sonama c'est ça il est fait mon fo a kele fo ko ni e malien ka du kono na kuma ta ka foyer che kan ki kechugo mina muso kan ki kechugo mina spiritualité konnala famille konnala c'est ça en un mot ni chewye muso famu furusate mais ebe ki sinsin minka abora kaso aya fatwe ka batwe ka faka na folote ka baka na folote ka faka fantaya twe ka baka fantaya twe kana ekaso ka tuge ko die aventurier folo oye muso de be bo afana bakaso abika ta minka so ato fadon bi ato badon fenfen be kelo luka duko na to do cheimbe na kunchi de wa bena fenfen kala to da kon tugura ko donc eko o gestini ani fana abina jelikuru iye jelikuru ni ka damine donni min kama ala ye garsige bla a debela fo ka ta kalo kononton dafa toroya min baka a toroya ni eko ni be se ka furasa iba debe mais dimi fin kri min be a golo koro ote e sorola akoni ba fie njamben dimi ala ne sato de domi e ba fo ala anga ke disa anga ta docteur so anga ta mam soro ni fe anga ta yirilin tiga e koni tayo ye bi warbo e be effort fourni ibi boli ba deme moralement parce que amani yo kella muso mani ye be ka toro ya o ka fana no fa moralement elle ressent ça donc a beau ressentir mi go bi chaman bo ale ka douleur la mais douleur morale de oye mais douleur physique kon be et na ce ko tagaboaka donc e ko be de koson che kanga ka muso toyenwa voilà so walo be de koson che kanga muso to parce que muso donc muso mana dimina ko ke o kofe e kanga ko famu ko nyeni sira wore fe mini tieni sira ta ayi man kele minke ibo mandita ko bla nyakora jukuma minke ibo fli. Dans la spiritualité, observe ketchugodi. Il se qu'on frappe au frein ketchugodi. Bon, dans la spiritualité, le bon Dieu illumine les cerveaux qui sont alimentés par des aliments licites propres à la consommation. Adam a dit que hakili sera fourni à se lever bolo halalala. Maman m'a dit halala and aleni alaka contacté tikelenu. Moromite halala. Okore ati bala washila. Parce que ni ko washi suku kacha. Washi dans le bon sens de kodo. Si ni malay ni ko washi ba fa ko nye fembe no le no nyete. Ni bi barake mo ye barake ni sunguru bay ko na jele ala ya ka bara mi ga bi sara mi di me ga sara jele no. Ale be min de mo jele no. Ale de tara no le minta. Voilà. Ore no le. Ma ale ba dili wari no le minta la ka de mo war jele ni dile ma. E barake masake jugu bulu. Abi sara ni wari mi ni barake ni ngane jele ya ka wari jele no même malien chamam tout donc ni go war no war be no len donc wari no len flani donc ebe bara mi ke ebe barake ni ngane jele parce que problème no be quoi mo ma fam ala e fatia dama e ma e fatia fle ni fatia dondre se ka ko jugu ke ni ay kramo be ko jugu ke ama fatia de do ni fatia dondro fofana fatia e muye fatia e deleli Kurana be de résilier me fatia kon fatia be comme ordinateur de ni kurana kuma ka nya ko tania do fatia kon aba jabi bokadim e kuma une femme c'est ça bon niko ya niko bi ni na niko fatia wa fatia dron awa dron fatia dron donc maintenant ta femme parce que ni mo te fatia do te kurana do te ka kurana femme al ni kurana kan était fo femme là parce que mina fatia ni fa isa pour que rasika mais c'est très simple bi koro de ko la graine sermente dani femme bi fallait bi dani femme bi fallait la graine sermente bi similaire koro de ko an kun te fancy ala de yanki nankise
an tun tɛ fansi an kun bɛ fu de kɔnɔ ala de y'an bɔ fu kɔnɔ k'an la nati diɲɛ na n'an kisɛ ye danfɛn o danfɛn n'i y'a ye dugukolo sanfɛ a kisɛ b'a la a kisɛ b'a kɔ la ni ala mago jɔra a la don min y'a dɔn n'i sara o bɛ t'i su dɔn de bon e tɛ taa ɲɔ dan bon e bɛ dugukolo jukɔrɔ ni ala mago jɔra i la don o don i bɛ wuli e yɛrɛ de bɛ wuli maliyɛnw ma da o la o parce que a ma f'u ye a ma f'u ye parce que a bɛ f'u ye cogo min na u t'a faamu bon sisan nin bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamu arahamani kɔrɔ de ko nɛɛma min bɛ kisɛ in falen danfɛn bɛɛ ka kan o nɛɛma de la sinon nɛɛma tɛ diɲɛ na an ka kan min na nɛɛma o nɛɛma ni ala y'a di i b'a sɔrɔ dɔ ta ka ca dɔ ta ye dɔ ta b'a tɔɔrɔ dɔ ta b'a nafa arahimi kɔrɔ ye ko alijɛnɛ donc e min dara a la k'e kun tɛ yen ala y'i kɛ ni kisɛ ye e min dara a la ko ala bɛ se k'i lakunu ale de y'i tila nɛɛma in b'ale de bolo e min dara a la ko alijɛnɛ bɛ yen k'e de k'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin kɔrɔ bamanankan na ko tanu bɛ ala ye ala min ta ye diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn ye n'a y'a kalifa silamɛ la k'a daminɛ i muso la karamɔgɔ e b'a lakali cogo di diɲɛ de kalifalen bɛ ma diɲɛ muso bɛɛ kalifalen bɛ ma k'a daminɛ i muso la diɲɛ den bɛɛ kalifalen bɛ ma k'a daminɛ i den na diɲɛ bagan bɛɛ kalifalen don k'a daminɛ u b'a fɔ cogo de bagan min b'aw ka so ni bagan tigi ka so bagan min bɛ kɛ kin na diɲɛ fiɲɛ bɛ diɲɛ fan o fan kalifalen bɛ ma i man kan k'a nɔgɔ i man kan ka ji nɔgɔ ji gutu kelen bɛ maa don jahanama na mais mali silamɛw u bɛ silamɛya de fɔ ka mɔgɔ lasiran ka ala kɛ mɔgɔ fagala ye u tɛ ala kanu don mɔgɔ la u bɛ maa de lasiran ala ɲɛ mais ne ye mɔgɔ lasiran ala ɲɛ donc mɔgɔ sirannen de bɛ tugu ala ye ala kɔ i ma tiso nkalon na ni maa sirannen tugura ala kɔ i tɛ kɛ ala fɛ o bɛ siran ɲɛ de n'i siranna mɔgɔ ɲɛ ka tugu a kɔ i ma k'a fɛ i siranna ɲɛ a bɛna jagankata min da i kan d'accord donc wajulu minnu bɛ ka kɛ u tɛ ka an ni ta k'a da ala kanuya kan an bɛ ka siran ala ɲɛ de ka ko ka nin dabila n'an kɛra ala fɛ est-ce que o ko dabila de ka di wa n'an siranna ala ɲɛ jumɛn de dabila n'i kɛra ala fɛ o ko dabila o de ka ɲi o de ka teli fana kuranna nana o de ka teli o de bɛ e yɛrɛ nafa mais n'i siranna ala ɲɛ k'a dabila a t'i nafa i m'a o de la n'i ye mali oui parce que jahanama b'i kɛ tan maliki b'i kɛ tan u b'i bereke k'i kun ci e m'a ye bamananw ko yanni ka ala deli sabali la k'i ka ala deli sigiɲɔgɔn ɲuman na yanni ka ala deli sabali la k'i ka ala deli sigiɲɔgɔn ɲuman na o kɔrɔ ye jumɛn de karisa tɛ sabali parce que a sigiɲɔgɔn min b'a la n'o de bɛ kɛlɛ kɛ o maintenant sigiɲɔgɔn kɛra ɲuman ye kɛlɛ tɛ yen a ka sabali la ka sabali waleya tɛ ani min bɛ ɲɔgɔn na n'i y'o falen k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye a ka sabali la ka sabali waleya bɛ dɔn ayi a tɛ dɔn ayi karisa bɛ kɛlɛ kɛ ou bien karisa sabali o tɛ dɔn donc silamɛ ye jɔn ye silamɛ de maa min ye kalimatu shahada kɛ diinɛ don kan k'a di ala ma danayamɔgɔ ladiri min y'a kan di ala ma a b'a dɔn ale tun tɛ ala y'a kɛ ala ɲɛ bɛ ale la a bɛ yɔrɔ min na ala bɛ se k'ale faga k'ale lawuli ale ni bɛ ala min bolo mɔgɔ min y'o dɔn ka layidu di ala ma o de ye hakilitigi ye sinon hakili tɛ maa si fɛ maa min tɛ lahara maa min tɛ miiri lahara la hakili t'o fɛ i ye kuma in mɛn bon a filanan o ye arahamani rahimi ye arahamani rahimi kɔrɔ de ye fɛn fitinin min kɛra i garisɛgɛ ye diɲɛ na n'o y'i muso ye o tɛ garisɛgɛ ye n'o y'i den arahamani rahimi voilà o tɛ garisɛgɛ ye nafolo ni min dir'i ma kɛnɛya ni min dir'i ma dugukolo sanfɛ ala ko n'i ye ale ala dɔw nɛɛma in na lahara ta a b'a d'i ma maa o maa sera k'i muso mara n'a ka farin n'a ka jugu lahara i bɛ sa don min na o b'a sɔrɔ jurumu kelen t'i kan na n'i y'i muso mara ni a bɛ ka ko k'i la i y'a mara o kan i m'a malo i m'a gɛn i tɛ sa ni jurumu ye i ka jurumu muso ka manjakɔrɔba de bɛ cɛ ka jurumu bɛɛ ko ka bɔ a la manjakɔrɔba a ma nɔgɔ ko ye cɛ mana ɲɛ cogo o cogo i bɛ su kelen kasi kɛ i b'i sigi ka kasi n'i y'i muso buga i malo la n'i y'a to yen ni dimi bɛ ɲɔgɔn na ala ɲɛ b'aw la so kɔnɔ
Club bɛ kuma in na sisan. E ta i ma nɔgɔ dɛ. Ni muso. Ouais, mais terre. I muso bɔgɔ e balo la n'i y'a to yen ni dimi bɛ ɲɔgɔn na e bɛ mun de kɛ sisan? N'i sen da dugukolo ka tasuma bɛ yen n'i y'a kɔrɔta i. Donc o yɔrɔ in de la spiritualité bɛ na yen yɔrɔ in de la. I bɛ spiritualité de ta sisan k'o jɔ. Ni spiritualité de ta sisan k'o jɔ dɔrɔn i b'a faamu. A ti nafa. Donc o fɛn i bɛ ka spiritualité min ɲini dɛ o fɛn de ye spiritualité yɛrɛ ye. K'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ nin kɔfɛ. Fɛn min bɛ nin kɔfɛ o de kama n bɛ nin to yen. O bɛ nafa. Voilà. Donc hakili min bɛ i bila k'o ye dɛ o de ye spiritualité ye. Kodɔn. O de ye kodɔn ye. Voilà, o de ye kodɔn ye. Bon i y'a ye Maliki Yawmidini ko jɔ don masakɛ de y'ale Alahu Taala ye. Donc dimi ti e ma foyi la. Se ti e ye foyi la. E tɛ se ka foyi yɛlɛmɛ. I tɛ se ka jurumi sɛbɛn maa kan na. I tɛ se ka baraki sɛbɛn mɔgɔ ye. Hali ni dɔnni b'i la i tɛ se k'a di i den ma. I tɛ se. Donc o kuma e bɛ baara min na i b'i ka baara de kɛ i ni Ala ɲɛ b'i la. Donc o kuma o ban n'i ye kuma kojugu min ye n'i sera k'a bɔ n'i bolo ye i ka baraji bɛ Ala fɛ yen. N'i sera k'a bɔ n'i da ye i ka baraji bɛ Ala fɛ yen. N'i y'a kɔn i ka baraji bɛ Ala fɛ yen. Mais n'i y'i da de komi maliyɛnw b'a kɛ cogo min na ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ hala tɛ kuma karamɔgɔkɛ mɔgɔ sɛbɛ tɛ maa jugu don kɔnɔna jugu tɛ kuma maa jugu tɛ kuma. Donc maintenant maa jugu de bɛ maa halakitɔla ye a tɛ fɛn fɔ. Ka tiɲɛni ye tiɲɛni bɛ ka kɛ a m'a da don a la. A m'a da don a la. A bɛ se k'a lala a bɛ se k'a dilan a k'a ɲɛ adamadenya ka se ka sabati. Merci. Mais a ma sɔn. A ma sɔn. Donc o kuma Ala ɲɛ b'i la i ye fɛn o fɛn kɛ dugukolo sanfɛ i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ ale Ala fɛ yen. Wa a bi misigara ci t'a jɛ. N'i ye ɲuman kɛ i bɛ t'i ka ɲuman sɔrɔ yen. N'i ye juguman kɛ i bɛ t'i ka juguman sɔrɔ yen. Donc et puis fana mɔgɔw ma fɛn kelen fana u b'a fɔ ko kiri tɛ lahara proclamation des résultats de bɛ lahara. N'i sera Ala fɛ yen Ala b'a fɔ i passera i bɛ taa alijɛnɛ na. Dɔw yɛrɛ bɛ taa alijɛnɛ na u t'a dɔn u bɛ ɲininkali kɛ u b'a sɔrɔ u bɛ alijɛnɛ kɔnɔ. Donc siga bɛ minnu ta la n'u ko k'u bɛ siga Ala bɛ vidéo yir'u la vidéo y'o taamasere de i ye min kɛ ɲɛna i y'a kɛ waati min i y'a kɛ yɔrɔ min na i ni min y'a kɛ Ala b'a bɔ ka yir'i la e yɛrɛ b'a fɔ Ala walayi tɛ donc o kuma ni ka ni jahanɛmɛ ka kan. Proclamation. Oui, aïdo, ame fatia inde kamal sao. Parce que kera fem pas do fa bolobi. Oye ka ayirako c'est-à-dire au lieu que wajulu kelaw ka ni sira Ala ɲɛ ani ka kɛ Ala fɛ voilà u bɛ ka ani la sira Ala ɲɛ pour que ka se ka balo an na parce que n'u ye ni sira Ala ɲɛ donc olu de bɛna balo e la olu de bɛ boli ka t'u fɛ karamɔgɔ sisan e filɛ ka nin bɛɛ fɔ nin sisan l'âme de si de b'u bolo la jahanama kɔnɔ u bɛ ka si ou bien mun bɛ kɛ sisan n y'a fɔ poyi kɔnɔ n ko karamɔgɔw ye janfa kɛ karamɔgɔbaw ye janfa kɛ misiri kɛra butiki ye muso jamakulu bɛɛ kɛra jagokun ye e ma ye n y'a fɔ kuma kɔnɔ. Lamine ka misaliya dɔ d'i ma o kuma la sisan ni ne ko e tonton Lamine ma sisan warimisɛn caman filɛ i kun n ko warimisɛn n'i ma di kɔngɔ bɛ mɔgɔ la n'i ma d'u ma n'i sara sini i bɛ don jahanama kɔnɔ mi lasina ani n ko i tonton Lamine ma n ko warimisɛn min b'i kun ne n'i y'a di mɔgɔ ma bi sini Ala b'a ɲɔgɔnna tan d'i ma a fila bɛɛ bɛ mun nɔfɛ i k'a di mɔgɔ ma mais jumɛn ka ɲi i condamné k'a di awɔ n sɛwalen b'a di dɛ i condamné parce que sini i b'a ɲɔgɔn tan sɔrɔ ani n'i ma di i bɛ don jahanama kɔnɔ i b'a di mun na jahanama in de y'a to i y'a di o i condamné m'a di o bon don o don n bɛ tilen ka nin yɔrɔ de f'i ɲɛna ne bɛ siran micro ɲɛ yɔrɔ min na o ye o yɔrɔ de an ye kuma daminɛ ni kuma kelen min ye complexité dɔ de bɛ jamana in kɔnɔ n'i ye arabukan fɔ siɲɛ kelen ka ban dɔrɔn i kɛra fɛn fasugu dɔ ye bɛɛ man ka wajulu kɛ Lamine bon f'i ka nin fɛn ninnu différence de dɔn minnu bɛ sigi jama ɲɛfɛ arabu ani silamɛya kelen tɛ kelen tɛ arabukan ni silamɛya tɛ kelen ye o k'o de bɔ ɲɔgɔn na mɛnɛ en tant que o de ma bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn o de ye problème ye silamɛya in a tɛ ɲɛta sɔrɔ bon f'i ka nin fɛn in dɛ f'i ka nin fɛn in de nin fɛn ninnu de dɔn a bɛ b'a fɔ arabu b'a ni arabu ko a bɛ kuma sisan n'a ko b'a fɔ ko a t'a arabu t'a fɔ ko Fatimu kulo bɛ tan a b'a fɔ de k'a ka buguli dɔnyɔrɔ bɛ tan buguli dɔnyɔrɔ ye mun ye kulo voilà
donc il faut être intellectuel fɛn dɔ bɛ k'a faamu yanni ka bila jama ɲɛ kana mɔgɔw lasiran taabolo fila bɛ yan tɛ tɔgɔfɔli kɛ n'i y'a u ni u ti bɛn u ka bɛnbaliya in ye ko parce que ko dɔ ninnu wulu lagosi k'olu tɛ silamɛ ye ko olu tɛ jahanama ko kuma fɔ mɔgɔ ye ko alijinɛ bɛ sɔrɔ sira min fɛ dɔrɔn k'u b'o dɔrɔn de fɔ mɔgɔ ye dɔw ninnu bɛ jahanama kuma de fɔ voilà donc n'i ye mɔgɔ nɛgɛ n'a ye a kanu ka don a la a k'a kɛ ni o ye o de ka fisa ni a sirannen ye i b'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na n bolo bila n k'i sɔn mɔgɔ sɛbɛya tɛ o i bɛ gɛrɛntɛ de kɔnɔ mɔgɔ y'i bolo minɛ o tigi y'i don gɛrɛntɛ na karamɔgɔ an ka taa fɛ voilà bon y'a ye bon sisan ni mɔgɔ ye ninnu faamu an bɛ lafiya an bɛna sisan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata al-mustaqima ya da ala y'o d'an ma o kɔrɔ de kan ka baara kɛ ala tɛ baara kɛ bali fɛ mɔgɔ tɛ baara kɛ ala t'i fɛ mɔgɔ tɛ baara kɛ i bɛ kɛ parasite i bɛ balo mɔgɔ la mɔgɔ bɛ balo mɔgɔ la a bɛɛ ka sara bi d'a ma diɲɛ na a si ta sɔrɔ lahara parce que fɛn tɛ bila i ye mɔgɔ bɛ ka balo mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ ka balo mɔgɔ la donc o kuma an ka karamɔgɔw kelen bɛ ka labɛn de kɛ ka adamadenw hakili gosi donc o bɛ sɔrɔ ka balo la n'i ye mɔgɔ gosi n'a ja wulila n'a tɛ taa fan dɔn a bɛ boli ka na e de fɛ o n'a nana e fɛ donc maintenant ale ja tigɛlen na n'i fɛ i b'a dɔn a t'a dɔn donc i bɛ fɛn sigi a kunna a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ fɛn min na mali kɔnɔ kabako de bɛ yan ne bɛ fɛn kelen fɔ sunguruba welela n'o ko mɔgɔ ye hasiri ye ale ma parce que ale bɛ wari min sɔrɔ sunguruba welela e b'o lakali cogo di karamɔgɔ kuma dunyara an ma faamuyali k'o la dɛ sunguruba welela n bɛna kuma dɔ fɔ tuguni ala jugu kana jɔ i ma ko karisa i ɲɛ bɛ ji in na dɛ n'aw ma fɛrɛ kɛ ala jugu de bɛ ji tiɲɛ est-ce que a bɛna fɔ e ye k'a to ala juguya la wa a maskelen de bɛna fɔ e ye or que ale yɛrɛ de ji tiɲɛ n'a ye bon an bɛ diɲɛ waati min na y'a nafsi waati de sera bɛɛ ko n yɛrɛ ni karamɔgɔw k'a yɛrɛ dɔrɔn a y'a yɛrɛ janfa a ye ala janfa jama min b'a kɔ a ye jama janfa parce que ala ko k'ale teri de ye fantanw ye karamɔgɔ bɛ kiraya parantiya de la mɔgɔ min bɛ kiraya parantiya la kira ye mun de fɔ k'ale ye fantan ye ale bɛ fɛ ka balo fantanw fɛ ale bɛ fɛ ka sa fantanya na parce que munna ala bɛ fantan de nɔfɛ kira isa y'a fɔ ko nafolotigi ka don alijɛnɛ na a bɛ komi ɲaamɛ n'a kɔla donni ka bɔ misiriw fɛ o bɛ kɛ cogo di nafolo bɛ sɔrɔ cogo di a cɛ ka jugu e b'i ta fɛ dɔ b'e bolo dɔ bɛ dɔ bolo mais e bɛ fɛ k'o ta fara i ta kan karamɔgɔ bɛɛ tɛ kɛ ni ɲuman ye dɛ donc iyyaka na'budu filɛ k'i ka baara kɛ ni ala ɲɛsiranya ye i ka diɲɛ kɛwale o kɛwale a kɛ ni ala ɲɛsiranya ye k'a dɔn ko ala ɲɛ b'i la n'i ye hɛrɛ min sɔrɔ o ala ɲɛsiranya kɔnɔna na ala mago b'o de la i ka hinɛ i sigiɲɔgɔn la n'a ye i ka hinɛ tɛmɛbaaw la n'a ye i ka hinɛ maa la i bɛnna ni maa min ka kungo ye ale ala ba i ka kɔnti dayɛlɛ ye a fɛ yen o kɔnti wari de bɛ kɛ k'i ka alijɛnɛ sɔrɔ ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ k'i to ale ala ka baara la i kana mɔgɔ si wele i ka ale ala wele o bɛ mun de fɔ sisan k'an bɛɛ ka kan yɛrɛ ka karamɔgɔ ye ni e y'i ban ka k'i yɛrɛ ka karamɔgɔ ye karamɔgɔkɛ ka t'i jigi siri sitani na karamɔgɔ ɲɛsuma tɛ yen dɛ wa nin problème de bɛ maliyɛnw kan i ye yɔrɔnin dɔ fɔ sisan bɛɛ ka k'i yɛrɛ ka karamɔgɔ o de y'a to u b'a fɔ ko den bɛɛ ka duwawu don i bangebaga fure ye k'o ye direct de ye ka tɛmɛ i taara mɔgɔ dɔ wele ka na ko ka duwawu k'a ye ala ka barika don tiɲɛ na e bangebaga fure ye a ma sa k'e de to diɲɛ na n'a ye kɔlɔn segin ni mɔgɔ ye kɔlɔn jimi a b'o baraki sɔrɔ a ye den wolo ka bila diɲɛ na hakili b'a fɛ ala y'i danfɛn min saya danfɛn bɛɛ ye i y'o sɔrɔ k'o bila diɲɛ na k'o lamɔ ka ɲɛ ka taa k'o to yan o ye kunnajiya de ye o n'o ye duwawu don sami ma a bɛ se ma ko ye direct de ye ka tɛmɛ i taara mɔgɔ ɲini ka na ko ka duwawu k'a ye mɔgɔ min ɲini e b'a dɔn mɔgɔ min kɔnɔ haramu b'a kɔnɔ a ka duwawu tɛ minɛ e bi fana an bɛna kuma laban yɔrɔ jumɛn de sisan siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin o kɔrɔ ye mun ye k'an ka duwawu k'an yɛrɛ ye ala kana an kɛ dangaden ye jɔn ye maa min ala ka kumakan ɲuman mɛn k'a dɔn k'i kɔ don a la o de ye dangaden ko ala k'an kɛ duwawuden ye maa min ala ka kumakan ɲuman mɛn ala teriw fɛ kiraw fɛ k'a bɔlen a jogo la mais n bɛ kuma dɔ fana fɔ aw ye adamaden ɲuman kisɛ parce que ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ni maa min kisɛ bɔra haramu na o ladi ka gɛlɛn
kisɛ jumɛn de ye haramu ye jɛnɛya den dɔrɔn tɛ dɛ maa o maa ye haramu du kɔnɔ ka haramu joli t'i la n'i ye den sɔrɔ kɔnɔ da muso la n'a joli ye den min bɛna haramu dɔn a t'i dɔn wa a bɛ juru sara i la den min kisɛ tɛ se ka ala ka kumakan minɛ o kisɛ nɔgɔlen don den o den bɛ yen n'a ka ɲi n'a wolola ka ɲɛ ni ala ka kumakan fɔra ye hali ni kafiri de don a bɛ don a nin na parce que a kisɛ ka ɲi a bɛ se ka falen. karamɔgɔkɛ e ko ni haramu bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ n'a jɛra a muso fɛ den mana bɔ a kɔnɔ o den bɛ kɛ mun ye. o den bɛ kɛ haramu ye haramu den don wa a b'a kɛlɛ. parce que a fa ye janfa k'a la parce que a ye mɔgɔ min jigi tigɛ o ye jurumuden o ala b'a bɛɛ sara maliyɛnw ɲinɛnen bɛ nin bɛɛ kɔ wa karamɔgɔw bi yan u t'a fɔ mɔgɔ ye n k'o de ye problème ye foyi tɛ kura ye fɛn bɛɛ ye kɔrɔlen de ye. Ouais, tu vois, c'est-à-dire, ni kuma in leçon dɔ de b'a kɔnɔ arabukan ye kan dɔ ye a fɛrɛlen don peut-être i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ kɛ a bɛ fɔ direct min na o t'a kɔrɔ yɛrɛ ye mais i bɛ taa sɔrɔ laɲini dɔ de b'a la fo na filɛ ka min f'i ɲɛna nin fɛn min don e ye haramu min dun an ka haramu in n ka exemple kɛ e tɔnɔ Lamini tun kɛlen don ka fɛn dɔ de labɛn i bɛna taa n'i tilala émission na i y'a sa i bɛ taa i b'a di i ka denmisɛnninw ma u k'a dun ne ye n den y'a suɲɛ san 40 ɲinɛ kɔ a ni ala to munna ala to sara ne fana ka denw na. le fait que ne y'a san n bɛ taa di n denw ma ni émission banna sisan e y'o suɲɛ yɔrɔ o digira e denw na e ma taa di denw ma o ma digi e denw na donc sini a fana bɛ se ka degun dɔ se e fana denw fana ma o min y'a suɲɛ a bɛ se ka degun dɔ se o fana denw ma o ala ka sara cogo ka ca mais a nana ni aya laban min yanni an ka don nin kɔnɔ ihdina siratal mustaqima pour te dire que k'a fɔ a ye filɛ ka min fɔ ne ko n'an ye bisimila in daminɛ n'an ye bisimila in daminɛ an bɛ su in na bɛɛ kɛ a la parce que ihdina in arabukan nin ihdina ko k'i ka an kilen ka i ka an kana ka taa siratigɛlen ma ne tɛ dɛ a y'o de f'i ɲɛna ko depuis yɛrɛkunko de donna ko la ko tiɲɛna parce que ihdina ye ko kɔrɔ ye de an i b'a dugawu kɛ bɛɛ de mais ko n'i ko i yɛrɛ kelen i ka seli tiɲɛna arabukan ne kelen ihdini ala i ka ne kilen ka taa siratigɛ kilennen kan ihdini i ka ne kilen ka taa i ka ne kana ka taa siratigɛ kilennen ma mais ko n'i y'o fɔ k'i ka seli tiɲɛna ihdina de kan ka fɔ ihdina de kan ka bɛɛ ko mais ko n'i ko i yɛrɛ kelen k'i ka seli tiɲɛna donc pour te dire qu'il bɛ ɲuman bɛ fɔ ko i k'i jija i ka taa seli jama la i bɛ fɛn fɛn ɲini o t'o ye wa voilà i k'a ɲini i ka jama lajɛ ala ye fɛn fɛn fɔ a ko k'aw groupelen de ka très bien fɛn bɛɛ k'aw groupelen de ka hinɛ bɛ yen de jama yɛrɛ fan fan hinɛ bɛ yen de kana to ka bɔ jama kɔ an bɛ duman dɔɔni lamɛn ka Fofana to yan ka ninakili dɔɔni ka mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ta bataki téléphone na parce que an kelen tɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye Fatim kɔni b'an fɛ Fatim e ta kɛra yɛlɛ de sun na ne bɛ lamɛnni la awɔ ala k'a ɲɛ ma lamɛnni kɛ k'i to so Fofana y'a ye u y'a daminɛ tuguni yɔrɔ n m'a fɛ n k'u ti bɛn nɛgɛjuru ye mugan ni kelen funu tan ni kelen an b'an balimaw ta ni ɲininkali kelen 2 bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye hɛrɛ tilenna oui balimakɛ an tulo b'i la oui ça va bien merci i tulo bɛ radio Clé de la l'émission tous azimuts tɔɔrɔ si tɛ Fofana tulo b'i la voilà aw ka karamɔgɔ bɛ ka kuma min fɔ nin ye kɔni bɛ kisɛ yɛrɛ de kan e ma ye waati dɔ la mɔgɔ mɔgɔ ni i pour que den ka barika mɔgɔ mɔgɔ suɲɛli kɛ ka a ka den denguni kɛ n'a ye a den ni den tɔw c'est-à-dire depuis den natɔ la o bɛ den jurumu ɲɛɲini ka ɲɛsin den ma a denw bɛ tila ka u yɛrɛ kamana gan u ka du kɔnɔ u b'a ɲɛɲini ka dɛsɛ ka taa sɔrɔ u ye wariw de suɲɛ ka denguni kɛ ni a wari ye ka den natɔ kunbɛn ni jurumu ye
o de kama an ka den caman taara ka an yɛrɛ bolo dan an semako tɛ ka sababuya bɔ haramu dunni na quoi. Voilà, karamɔgɔ ka kuma tagacogo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ, a ka kuma bɛ kisɛ yɛrɛ de kan. Ala ka su yɛrɛ d'an ma. Amina yarabi. Inti wulila nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen l'émission tous azimuts ayiwa spiritualité Fofana Itara nɛgɛjuru ye mugan ni kelen foni fu tan ni kelen retlena. Assalamu alaikum salam karamɔgɔ an tulo b'i la. Baasi tɛ yen. Una gua un Fofana laga ninga le hagadu kuma na wa. Awo. Ya sa kuma mun fa don kera la an daga dinga balagin kon de ka ko se. Wa kana an daga do ko ala ko ikandi. Ala ko ikandi. Wai. Ala don kan. Dole ku sa ko misal ka suratul fatiha kono ni. Kada ni fatiha kono la ka ba. Iki tasmame iki foyini me ga ala tani. E ka dena ina la fe. Ne iya kana bu iya kana stain. La ora la me ni fa nga e na so abidondo fe e ni fu Ahmad ala ko. Na so abu ga kitabu do le kala we afana ga sa su so to na sa do fa la don. Bon, attention, Karamogo, bon, en fait, c'est un spirituel. Lui, dans la spiritualité, hein. Ah, d'accord, ok. Aïe, il y a une qui la foufane psé ga jabi. Doni chaman soro la, baba chugo de di du kono de quoi, neka choro wa do di ke do wi mena jabi ni abana. Ako choro wa ok du kono. Wa fama me c'est Amada ka livre ko na fo yin la ko kala. Bon, Amadia ka livre nya kuma me ye kajani ya kuma me neni Amadia mo wara de la ka kle ni ko nge borola. Anu de ba ko ya anu da na shala ndo ga ni inshallah afa. Merci c'est ça. Na nga chewa ko ni ko se. Inshallah. Amada fa na ka bazi ko ni ko se ka diwa ala ila da na ko ni. Merci. No Amada ka bala le famba du ga. Na la sona. Ani fo jibara da. Voilà, nti nɛgɛjuru ye mugan kelen foni fu tan kelen an bɛ mɔgɔ dɔ ta an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ko daminɛ don a ma ban fɔlɔ yɛrɛ tilenna allo o tigi taara ayiwa an bɛ garisɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma k'an bɛ motikaw fo o y'an capté sisan yɛrɛ tilenna allo. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kuma b'i bolo. Ne bɛ fɛ ka karamɔgɔ nin ka ci dɔ la quoi. Misala la san. Ne ka n ba la taa iji la san. Mais wari nin tɛ wari diyalen. Yala iji min bɛ waati minɛ ne ba dun t'a kalama. Iji tɛ minɛ. Fofana ko iji tɛ minɛ wa? Iji tɛ minɛ. A ko ale ba t'a kalama. Musokɔrɔba kɔni taara. Musokɔrɔba ta ka ti minɛ. A ti minɛ. D'accord. Bon, o fana bɛ spiritualité kɔnɔ wa? Ayiwa, mais n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛra sisan, o ji nin sira nin fɛ, après an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye. Nin taara iji la, nin t'a kalama k'a denkɛ y'i bolo don kɛsi kɔnɔ ou a ye nanbaratɔ ko dɔ kɛ o wari sɔrɔla iji taga sira fɛ. Iji tɛ minɛ. Bon, ne bɛnbakɛw taara hiji la o sen de la. O de y'a kɛ a kɛra sababu ye an ka cɛkɔrɔba dɔ sigira Safani taara u sen bila hiji la parce que dɔw yɛrɛ ko hali ka taa bolifɛn na k'o bi dɔ bɔ hiji barali la parce que n'i donna bolifɛn kɔnɔ sisi bɛ bɔ a la ni sisi bɔra bolifɛn na a bɛ taa min a bɛ taa sanfɛ n'a taara sanfɛ a bɛ mɔgɔ joli de tɔɔrɔ a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ wa a bɛ tiɲɛni min kɛ kusutosoni jeninen tɛ nin ye kɔgɔji tɛ ka mɔgɔw faga mɔgɔ min taatɔ ye mɔgɔw faga a segitɔ ye mɔgɔw faga donc maintenant a ye mun de kɛ a la spiritualité la a ye tiɲɛni de kɛ o ye spiritualité voilà a ye tiɲɛni de kɛ oui mais est ce que avion ka sisibɔ ni min ye wari nɔgɔlen ta k'a don a bangebaga ka ɲɛtaga la ka taa ala ɲini yɔrɔ yala olu tɛ kelen ye non o ye o bɛɛ bɛ branche kelen de kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se k'a faamu
pour que mɔgɔw ka se k'a faamu fɛn o fɛn n'a nɔgɔlen don a bɛ dɔ de bɔ i ka baraji niveau la ne ye mɔgɔ min suɲɛ k'e hiji bila ka taa e mɔgɔ ye a tigi tɔ ye est-ce que maa bɛ n bɛ k'o de fɔ mɔgɔ ye e ka mɔgɔw ba bolo kurun ni tulo kunkuruninw tigɛ tulo kɔnɔ sugu kɔnɔ k'e bɛ t'i ta tugu i bɛ taa sɔrɔ ala y'i ta tigɛ wa i bɛ min tugu a la n'a ma janya a bɛ surunya abada tɛ kɛ ye i ye kuma in faamu sisan wala ne bɛnbakɛw taara u sen de la hiji la ka taa mu sen na fo hiji la ka taa hiji kɛ ka segin Fofana o a fɔ hiji taga ni sen na a fɔ a fanga bɛ mɔgɔ la tuguni de kunberekun dimiw ni ɲɛdimiw ni kɔdimiw bɛ mɔgɔw la jabɛti tɔw ni tension tɔw ka ca ka bɔ yan ka olu kɔni olu fura ka nɔgɔ jabɛti ni tension nin bɛɛ fura bɛ kɛ anw fɛ yan hali i tɛ sɛgɛn i tɛ taa yɔrɔ si jabɛti filɛ ni jabɛti b'i la ni jabɛti min y'i fasa ko tɛ dɛ i ye min sɔrɔ i ba la o ko tɛ dɛ jabɛti min n'i y'a sɔrɔ i falen kulɔlen don i bɛ lemurukumu ɲini dɔrɔn lemurukumu jalan foyi tɛ fara a kan i b'a ji bisi i ye ji min sɔrɔ i bɛ ɲɔgɔn ji fara a kan sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ verre biti ɲɛ kelen min chaque 2 semaines i bɛ t'i ka jabɛti contrôler n'a b'a sanguiner a tɛ se ka tɛmɛ o kan wa a bɛ jigin dɔɔnin fo ka taa ban pewu. Falaki segi ka nin kan sa e ko juma bɛnkɛja a bɛ furakɛli kɛ falaki de la falaki e ka ko ni jabɛti min y'a sɔrɔ irritéré o tɛ dɛ jabɛti min i y'a sɔrɔ bonya kɔnɔna na ni i bonyana dɔrɔn a y'i minɛ i falen mais i ye min sɔrɔ i fa la ou bien i b'a la o tɛ mais parce que n'i fasara n'i ye lemurukumu min a b'i tɔ fa de donc mɔgɔ minnu ka bon ni jabɛti b'u la o bɛ lemurukumu ɲini dɔrɔn k'a bisi u ye ji hakɛ min sɔrɔ u b'o ji hakɛ fara kan u b'a bila fiɲɛ ou bien frigo kɔnɔ sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ verre biti ɲɛ kelen min chaque 2 semaines u bɛ t'u ka jabɛti u bɛ taa u ka jabɛti t'o contrôler a b'a stagner ka tila k'a jigin fo k'a ban pewu o ye falaki anw dɔrɔn de bɛ falaki di tile du la ni tile du tɛ mɔgɔ si tɛ falaki di bɛnkɛja tension ta ye jumɛn de ye voilà tension ta c'est très simple i bɛ gunjɛ dɔn kunjɛ kelen kelen ni su kora dɔrɔn la fonction chlorophylle ni gunjɛ bɛ yɛlɛma a bɛ ninakili comme adamaden kunjɛ donc i bɛ taa dɔrɔn i bɛ jɔ ni tile binna dɔrɔn e yɛrɛ y'a dɔn tile binna i b'a kari n'i y'a kari n'i ye cɛ ye kuru 3 n'i ye muso ye kuru 4 i b'a kari i bɛna tobi bɔgɔdaga kɔnɔ nɛgɛ tɛ k'a la nɛgɛ tɛ k'a datugulan ye foyi n'a mɔna i b'a kɛ filen kɔnɔ i b'i ko i b'i min 10 minutes i bɛ t'i ka tension lajɛ i b'a sɔrɔ a jiginna a b'a ban wa n'i continuera a b'a jigin fo ka na se 12-8 ou bien 12-6 i bɛ sɔrɔ k'a jɔ la normale banna très simple mais n ye dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ fana ye baro kɛ a y'a ɲɛfɔ n ye a ko aspirine filɛ ko aspirine ye fura ɲuman de ye ni mɔgɔ min yɔrɔ ka jan n'a tɛ gunjɛ sɔrɔ a bɛ to ka aspirine ta k'a kari siɲɛ 4 a kari don o don a bɛ 1 ta o la joli tɛ coaguler quoi hali ni tension y'a bin a tɛ paralyser n'ala sɔnna o faamuna falaki Fofana prévoyance i ko Mali kuma kɔnɔ baro kɔnɔ ka taa i kumana Mali kan i ye poyi di fana Mali kan e hakilina Mali ye mun de ye fɔlɔ a tɔgɔ jamana in tɔgɔ dans la spiritualité Mali jamana in tɔgɔ aw ye mun faamu a la Mali ye jamana kaba bɛɛ bɛ k'i ta fɔ n'i ye Mali yɛrɛ tɔgɔ lajɛ bɛɛ y'i ta fɔ sa an ka ɲɛ taabaliya parce que an ye Mali tɔgɔ dara an ka fɛngɛ an bɛ ka kɛ tan ta parce que a tɔgɔ dara Mali la an k'a bɔ Mali la an k'a kɛ tan ta u ye kuma min fɔ nin kuma in de bɛ fan bɛɛ fɛ merci comme anw de ye Mali sigi n'i ye fɛn min sigi i b'o sigi cogo dɔn i b'a wuli cogo dɔn ni maa min t'a dɔn i bɛ mɔgɔ caman bɛ kuma parce que u t'a dɔn de n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ nkalon de tigɛ cɛkɔrɔba ko ten a ko n'i ye maa ye ka fɛn fɔ a tɛ fɛn min dɔn a kisɛ de man ɲi n'i fɛn fɔ e yɛrɛ kɛ fɛn min dɔnbaa ye ka sɔrɔ i t'a dɔn i bɛna nkalon de tigɛ o n'i ye nkalon tigɛ don min ni nkalon dɔnna mɔgɔw bɛ tigi la san 100 kɔfɛ n'a dɔnna mɔgɔw bɛ tigi la o tɛ tiɲɛ ye ɔ Mali filɛ Mali sigira cogo di Mali la bozow de bɔra Asuwan ka n'u sigi yan bon bozo ninnu nana 3000 ans avant Jésus-Christ mɔgɔw y'a dɔn ko bozow bɛ yan ka daminɛ Nigeria fleuve Niger bi yɔrɔ la ni laki ninnu bozo de tun b'a la bon bozo kɔrɔ de ye ko maa min bɔra so joona bozo a kɔrɔ de ko maa kan jumɛn de ye
Bon. Marakakan don wa? Merci. Bamanankan de don. Marakakan don wa? Non, marakakan tɛ bozo parce que n'i ye Asuan fɔ an bɛ marakaw de bɔlen Asuan. E kana kɔrɔ dɔ ni marakakan yi yɛlɛmɛ ko caman de kɛ o. D'accord. Dan ye kuma na sisan. Parce que bozokan yɛrɛ ani marakakan a bɛɛ ye kan kelen de ye mais u y'a essayer k'a yɛlɛmɛ de quoi. Bozokan de ka kɔrɔ marakakan ye. Donc marakaw de y'a essayer k'u bɛ bozokan yɛlɛmɛ. A ma ɲɛ. Donc ye kuma ni faamu u sɔrɔla k'a to a nɔ na. Bozo ni maraka fa kelen ba kelen denko kɛlɛ de y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Hali sini bozo t'a dɔn k'ale den bɛ nkalon tigɛ. Ni bozo den ye kuma o kuma fɔ a ye o de ye tiɲɛ. Bon bozo ni anw de ye fa kelen ba kelen kakɔlɔ. Bon n'i ko kakɔlɔ sa mɔgɔw b'a miiri ko kakɔlɔ ye siya de ye. Kakɔlɔ tɛ siya ye. Kakɔlɔ kɔrɔ de ye ko maa min bɛ boli bato n'a ye nafa sɔrɔ a la. Kakɔlɔ kɔrɔ filɛ sinon kakɔlɔ ye kusa de ye. Tɛ tulo bɛ kuma na sisan. Donc olu nalen o y'a sɔrɔ anw bɛ furaw na fɛ yen boli sɔn na. Bozow nalen wa? Bozow kɔni bɛ yan. Bon anw bɛ furaw na fɛ yen boli sɔn na. Bon furaw na ni anw de nana fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kira Musa ka waati la. Aw ye jɔnw ye kakɔlɔ wa? Anw ye kakɔlɔ ye. Kakɔlɔ ye kana y'anw de ye. Ni mɔgɔ bɛ fɛ k'a faamu kakɔlɔ. O de y'a to a fɔra ko Fofana ye jamu fɔlɔ de ye an ka yanfanfɛ bolo kan. Yanfanfɛ bolo kan voilà. Fofana de bɔra arabuw fɛ yen ka na. Donc aw ka pharaon sigi kɛrɛfɛ sigi kuma de fɔtɔ filɛ. Voilà kuma de filɛ nin. Donc Fofanaw ka jamu fɔlɔya de kuma natɔ filɛ. Voilà c'est ça. D'accord. Et puis a ma da yɛrɛ a dara depuis Égypte Asuan. Bon dɔw yɛrɛ ko en tout cas an ni jamu de taara Carthage. A fɔra ten o ka Fofana de jamu fɔlɔ ye. Aw de bɔra Asuan Égypte jamana kan ka na. Ni aw ka jamu ye. N'o tɛ a tɔ bɛɛ sɔrɔla yan. Tɔ bɛɛ sɔrɔla yan. Donc maintenant sisan an bɔlen furaw na an ye ci fɔ furaw na ye a digira furaw na parce que an y'a fɔ ni Ala ko ye tiɲɛ ye Musa ka Ala ta de ye tiɲɛ ye o de ma bɛn furaw na ma. O ma bɛn furaw na min na furaw na ko wa k'a ye mɔgɔw labɛn k'u k'an minɛ n'u ye min sɔrɔ n'u y'a kinibolo tigɛ u k'a numan sen tigɛ. Donc o kuma cɛ o cɛ tun bɛ yen ni min bɛ se ko la o bɛɛ y'i yɛlɛmɛ dɔw kɛra Duga ye dɔw kɛra ni Sa ye dɔw kɛra Bama ye dɔw kɛra Mali ye dɔw kɛra Suruku ye u yɛlɛmɛna u bɔra. Donc u bɔlen dugu min sigira o kɔfɛ o ko Kareta i bɛ Kareta dɔn Kareta o ye marakakan de ye o kɔrɔ de ye ko morikɛ sennɔ. Kareta. Donc morikɛ sennɔ o de kɛra Carthage ye. Bon an taara sigi Carthage. Kareta. Voilà. Carthage filɛ ale fana ma diya parce que Italie nana Carthage minɛ. Bon yani Italie ka Carthage minɛ Bacili de bɔra Fofana na. Bacili. Sɛnpara. Bon Sɛnpara ni marakakan na ko so de banna. Mais anw fɛ an y'a fɔ n cɛ de banna parce que cɛ in tun ye kakɔlɔ de. Seyi kakɔlɔ de tun don. Bon sotigi in fana tun ye kakɔlɔ de. Donc les années b'a fɔ cogo min. Donc a ko k'a bɛ tɛmɛ de ka taa ka bɔ ni Espagne fanfɛla ye ka tɛmɛ ka taa k'a bɛ taa Italie kɛlɛ quoi. Donc u ye ci de bila a ma k'a ka sigi. Ko Baci ko li. I kilo bɛ kuma na sisan. O kɔrɔ de k'a ka na. Est-ce que i ye kuma nin faamu? Donc maintenant sisan an ni o dimi de nana sigi ko gare la Algérie. Parce que Italien y'an ka dugu bɔ san nɔ. Sinon Tunisie Carthage anw de ta ye. Anw nana sigi o gare la. Ka bɔ o gare la ka sɔrɔ ka na Soni sigi. Soni sigira min kɛ sisan. Soni o yɔrɔ jumɛn de ye? Soni ye Gawo de ye. Gawo mara. Donc Soni sigilen. Mais n'i ko Soni o ye Soni Ali Ber de ye wa? Soni Ali Ber i bɛna retard la de o. Soni Ali Ber o bɛna se o bɛɛ ma. Donc maintenant Soni sigilen Soninkaw kun dusu ka bon parce que Soni tunkaralakaw de tun bɛ yen. Tunkara kɔrɔ de ye ko masakɛ somɔgɔ. Donc n'i ye Mali ta Mali maaba bɛɛ ye tunkara ye. Fofana ye tunkara ye. Mayiga ye tunkara ye. Magasuba ye tunkara ye. Jaguraga ye tunkara ye. Tarawelew bɔra min na. Bon Jaguraga de tun bɛ masakɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ faga la. I ye kuma nin faamu sa fɛɛrɛ jugu tigɛ la. Bon n'a ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ fɛɛrɛ jugu in papier bɛ ta ka di kakɔlɔw de ma anw de bɛ taa fagali kɛ. Bon Soni tun bɛ ten. Donc maintenant sisan Soni ma se ka fanga sɔrɔ. Bon k'an to Soni dinga de nana. Dinga bɔra Sudan. Marakaw ka dinga. Fulaw b'a fɔ ko dinga mɔgɔ faga la. Dinga baara wɛrɛ tun tɛ dinga la mɔgɔ faga la. Dinga yɛrɛ tun tɛ fɛ ka diinɛ baarakɛla yɛrɛ y'a ɲɛna a b'o. Tɛ marakaw fa ye wa? Mais o ye maraka bɛɛ fa ye. Dinga nalen. Dinga nana de a ko bon k'ale nana mɔgɔ de nɔfɛ min bɛ taa sigi Firawuna ka place la. Firawuna dɔ in salen ji la.
a ko bɔn ko maraka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mɛmɛ kɔlɔnda la min ye bɛɛ dan suya la o don o de kɛra Magasuba ye bon a ye ko Magasuba ka mɔgɔw woloma a ye mɔgɔw woloma a n'olu taara olu taara sigi Maka bon Dinga a ye muso 4 de ta o muso 4 o de ye Biba Wakani Jɔnbɛra ani Gambi o de bɛ Wage bɛɛ wolo Wage ye kabila 6 de bon muso dira Dinga ma muso tilala ka di Dinga denw fana ma mais o y'a sɔrɔ anw fɛ balimamuso den de tun bɛ tiɲɛ ta donc Dinga denw kuma min na olu ye fanga sɔrɔ dɔrɔn olu ko k'u tɛ furu Kakɔlɔ tɔw ma bilen u yɛrɛ dama furula ɲɔgɔn ma o de y'a kɛ u b'a fɔ ko Wagadugu Ɲaami kɔrɔ de ye mɔgɔ minnu yɛrɛ dama bɛ furu ɲɔgɔn ma o de ye Sako Suguna Sise Sumare Suare ani Sila an bɔla an ninnu de ye Wage donc i tilabɛ kuma na sisan donc maintenant olu ka mɔgɔ fagala o de tun ye ko Kakɔlɔ ye bon Kakɔlɔ fana n'i ko Kakɔlɔ mɔgɔw bɛɛ b'a fɔ Kakɔlɔ mais mɔgɔw t'a dɔn Kakɔlɔ yɛrɛ bɛ daminɛ yɔrɔ min na Tunkara Fofana yɛrɛ tun ye Tunkara de ye n'a ka kɛ Fofana ye Tunkara ye foroba jamu de mais mɔgɔ kelen jamu ka da o de ye anw ye i ye kuma nin faamu sisan donc maintenant sisan o mɔnɛ donna anw na anw ma se k'a sɔrɔ cogo si la fanga in bɛna an fɛ cogo min na u y'a datugu donc maintenant sisan don min na Kaya Maga Sise donna silamɛya la ni Seydina Umaru ye b'a fɔ cogo di yɛrɛ de missionnaire bila ka na n'o missionnaire tɔgɔ Ogubata o de nana ni diinɛ ye bon Ogubata 2 de nana Ogubata Seydina Umar min tɔgɔ bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ voilà o ka wagati ni Kaya Maga Sise ka wagati de bɛnna voilà o ni Kaya Maga Sise ka wagati laban de bɛnna Kaya Maga Sise ka wagati laban nin ko in tɛ bi ko ye koyi bi ko tɛ dɛ donc maintenant o wagati de bɛnna donc o wagati bɛnna tuma min na donc maintenant Kaya Maga Sise ka cɛ nale Ogubata k'a tɛ muso furu ko n'a ma muso furu ko a tɛ diinɛ ɲɛfɔ donc a ye maraka bawalanin dɔ furu o de la fulaw b'a fɔ marakaw ma ko bɛnkɛ i ye kuma nin faamu sisan n kɔnɔ Seydina Umar n'o an kuntigi ka wagati de to ye o de y'o ye wa Seydina Umar tun bɛ yen o y'a sɔrɔ an kuntigi bɛ yen o y'a sɔrɔ an kuntigi bɛ yen o de ni Kaya Maga Sise ka wagati bɛnna merci o de ni Kaya Maga Sise ka wagati bɛnna bon Kaya Maga Sise fana Sise de tun ye Suguna ye u ye kɔrɔkɛ de janfa ka sɔrɔ ka Sise sigi sinon Suguna de ye Suguna dɔgɔnin direct de ye Sise ye donc o kɛlen na sisan donc maintenant Kaya Maga Sise u ye muso di fulakɛ ma fulaw fa tun ye arabu de Yemenika de don est ce que i ye kuma nin faamu bon ale ye den 3 sɔrɔ a ye Jallo sɔrɔ a ye Ba sɔrɔ a ye So sɔrɔ n'i ko Jallo i b'a fɔ Jeri n'i ko Ba i b'a fɔ Jakite n'i ko Sidibe i b'a fɔ ko So Jeri kɔrɔ bon Jeri fulaw de b'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ fɛ k'an da Jallo Jeri donc i ye kuma nin faamu sisan mais Jallo Jeri kɔni a bɔra Jajiri Jalali Wali Kiram de la parce que Jajiri Jalali a ye den fɔlɔ min sɔrɔ a ye Ala fo o de kɛra Jallo ye est ce que i ye kuma nin faamu donc maintenant sisan ale taatɔ la mɔgɔ min tun b'a dɛmɛ n'o fana ye Ogubata ye mais o bɛ bɔ Éthiopie dɔw b'a fɔ Ogubata Ibn Yashin dɔw b'o de fɔ o de mɛnna Mali in kɔnɔ yan bon o fana de ye muso in furu o de ye fulaw den kalan Éthiopien kan na sinon fulaw fa yɛrɛ tun ye arabu de donc i tulo bɛ kuma in na sisan donc o fana ye bokum sɔrɔ fulaw ba fɛ donc maintenant o kɛra 4 u 4 de taara ɲɔgɔn fɛ Maka u taara ɲɔgɔn fɛ Maka min na u taara u fulaw fa ɲini u kelen ka fulaw fa ye o y'a sɔrɔ kira tun ye kuma dɔw fɔ ye u y'o kuma ninnu bɔ a sira fɛ Ala barika la a kɛra ten donc u ni baganw sɔrɔla ka na u ma sɔn ka sigi Wagadugu la o de taara n'u ye Futa donc Futa maa bɛɛ bɔra Mali de kɔnɔ ka taa Futa Jallo ni Futa Toro bɛ a bɛɛ maa bɔra yan donc Kaya Maga Sise donnen silamɛya la Woro Jariso de ko sisan ko baara ɲɛna ko Kaya Maga Sise ka Mali bila Kaya Maga Sise ka Mali bila to la jangote Woro Jariso Jariso de ye o ye Kante ma fɛn Woro Jariso de bɛna fane kɔfɛ kuma min na Tunkara mɔgɔ minnu bɔra faraw na fɛ u tɔgɔ de tun ye Wangara o cɛ 32 o tɔgɔ de tun ye Wangara u b'a fɔ ko Lɛ Wangara donc o Wangara ninnu olu ka numu de ye fane bon kuma min na u b'a fɔ cogo dɛrɛ de an sigira yan Tunkaralaka ninnu Wagelaka ninnu olu ka Jariso de nana di olu ma fɛnkɛ la numuya la
bon ani sako n'aw kɛra u ka jeliw ye donc momu donna silamɛya la woro jariso y'u gɛn ko armée t'u faible parce que u y'an janfa u donna silamɛya la donc u gɛnna ka bɔ yan olu de taara sigi Gold Coast Asantiw fɛ Asanti mɔgɔ n'i y'a mɛn ko Asanti Gana a bɛɛ bɔra Kayamaga Sise n'a ka jamana donc o kuma o kɛlen kɔ de Manden tun ye fulaw ka bagangɛnyɔrɔ de Manden dugukolo ka jinɛ dɔ de tun bɛ yen ko Mansa u b'a fɔ Masasi Masa o ye jinɛ tɔgɔ de bon o jinɛ in yeli de y'a yira ko ni maa min sera ka jinɛ Mansa ka dugukolo pɔs'a la n'i ye dugu min sigi ye o dugu tɛ tunu fiyewu donc o kuma Kagɔlɔw nan'o kɛ jinɛ Mansa kan o ye jinɛ Mansa bɔ a la jinɛ Mansa bɔra la tuma min na o y'a sɔrɔ Kulubaliw de ni jinɛ Mansa tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye Mani ye Mani bɛ Bamakɔ ni Segu de cɛ Mani kɔrɔ bɛ yen Mani kura bɛ yen hali sini Mani kura nala Mani kɔrɔ ni Mani kura est-ce que oui Mani man ateni Mani oteni fɛn na Selenge yɔrɔ la voilà donc Mani ne kɔni t'a dɔn yɔrɔ kelen min don Mani kura ni Mani kɔrɔ ni Mani kura filɛ de Selenge merci donc maintenant a dugu in kɔnɔ san 7 o san 7 o bɛ ɲɛnɛ kɛ adamaden ɲɛnɛma bɛna jɔ jama cɛla bɛɛ b'a ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ suruku ye o filɛ Selenge n'i ye baraji tigɛ voilà i bi fara i kini bolo fɛ ka ba bolo minɛ ba fara bolo in minɛ tuguni ale de bɛ na i bɛn ba nin kan Niger nin kan mais i b'o bolo fara minɛ i bɛ taa Mani kura voilà bon Mali o waati kusa bɛɛ de tun bɛ yɛlɛmɛ Kamaraw tun bɛ kɛ ni waraba ye o de y'a to Keyitaw kɛra waraba ye donc maintenant sisan an bɛna ni kuma ye donc maintenant Manden sɔrɔla ka Manden kuma sɔrɔla ka fɔ an ka bɛna Manden sigi an ko bon sen an balimamuso den tɛ fanga ta bilen an yɛrɛ den de bɛ fanga ta o de tɔgɔ dara Manden na Manden kɔrɔ de ko Magan den de bɛ sigi fanga na Magan den ni faama sara a yɛrɛ den de bɛ sigi fanga na o de ye Manden ye Maninka ni Manden tɛ kelen ye Manden kɔrɔ Maninka ni Manden tɛ kelen ye Maninka o ye Kulubali de Maninka voilà Mandenka o ye jamana min na ni masakɛ sara den bɛ sigi a kɔfɛ o de y'a to a bɛ fɔ ko Kulubali ka kɔrɔ ni Maninka bɛɛ ye donc i tulo n'o sa bon Kulubali fana sɔrɔla janfa de la Kulubali ma sɔrɔ yan an ni Kulubali nana Kulubali fana sɔrɔla Kartazi Kulubali n'a bani u ye janfa de kɛ Kulubali la a bani cini fɛ c'est pour cela janfa tɛ bali Kulubali la i ye kuma nin faamu a n'a fa kɛla o de ka sɔrɔ Kulubali halala du kɔnɔ denkɛ fɔlɔ ni fa ti bɛn a daminɛna o de la donc o denkɛ fɔlɔ ni fa min ma bɛn ko n'i y'i ka wulujugu fa dɔ ta b'i kin donc maintenant sisan fa balimakɛw fa dɔgɔninw ye muso min ta Kamaralakaw ye muso min ta k'o bɛ taa di Kulubalikɛ ma u ko muso in de ma ko kona muso tɛ ko cɛ in man ɲi mais muso in ka ɲi ni muso in dira cɛ in ma n'a ye den min sɔrɔ den ka surun ba la ni fa ye den bɛ se ka ɲɛ o de ye Konate ni Kulubali bɛ fa de la mais o ti ba la i ye kuma nin faamu sisan donc maintenant o côté denw Konate bɔra Keita bɔra o la Kadɔ bɔra o la est-ce que i ye kuma nin faamu donc o kuma Sumano de ye olu bɛɛ dɔgɔnin ye bon Sumano fana dɔgɔnin ye Tangara ni Bɔrɛ dɔgɔnin fana ye Dante i b'i jɔ o yɔrɔ la jamuko la an bɛna Manden yɔrɔ nin na Manden ni n'o ye mansa min denkɛ b'i sigi a nɔ la o de tɛ Manden ye o ni Maninka fana tɛ kelen ye o ni Maninka tɛ kelen ye Maninka ye Kulubali denw de ye Maninka ye Kulubali denw mais parce que Maninka n ye Maninkaw de tɔgɔ f'i ye sisan n ye mɔgɔ tɔgɔ f'i ye sisan o bɛɛ ye Maninka ye parce que o bɛɛ bɔra Kulubali la mais mɔgɔ caman nana Manden mais munna u b'a fɔ ko Mandenka de ye Maninka voilà c'est ça u ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn minnu t'a dɔn u b'a ɲagami voilà donc i ye kuma min faamu sisan u ti fa la u ti ba la voilà donc i ye kuma min faamu sisan mais Mali bɔra nin de kɔnɔ wa an bɛ na Mali ye arabukan de mɔgɔ minnu t'a dɔn u y'a essayer k'a dilan de ka arabukan in pousser Mali bubu de tun bɛ yen ale tun ye Wagadu régiment 5nan ɲɛmɔgɔ de ye fulaw nana don Wagadu kɛlɛ la kɛlɛ tiɲɛn'u bolo de est-ce que i ye kuma nin faamu donc o tuma Mali kɔrɔ de ye ko nafolo Mali yɛrɛ kɔrɔ de ye ko nafolo Mali min bɛ ji la o tɛ dɛ o tɛ a dun fɔra k'o de dɔn minnu y'o fɔ o t'o dɔn o y'o dilan de k'o kɛ n'o ye n'i ye fɛn dilan k'a kɛ ni fɛn min ye ni da b'i bolo micro b'i bolo i b'i sago fɔ kɛ sinon n'i bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye a tiɲɛ Mali yɛrɛ sigilen don nafolo de kan normalement Ala ma Mali dan sɛgɛn ka sɔn Malien man kan ka sɛgɛn n'i ye Malien sɛgɛn na dɔrɔn i bɛ nin ka ɲɛmɔgɔ ɲuman de t'a kunna Mali la faama ye jama ka baarakɛla de ye i m'a ye
minnu ka kɔrɔ ni Mali bɛɛ ye Magasuba Fofana Magasuba ani Mayiga ale de kɛra ni masakɛ munna Mayiga ko Magasuba ni Fofana k'a to ale ma ko ale b'an bɛɛ ta ale de b'an ka baara kɛ i m'a ye Fofana tɛ sɔn sigi ka kuma ma an tɛ sɔn sigi ka kuma ma an ka sigi ka ɲɛfɔ an t'o la an bɛ wele dɔrɔn nin kɛ an bɛ taa kɛ d'accord Ciden non Ciden tɛ Ciden ye jeli ye a ye taa nin kɛ ka na n'a tiɲɛna n'a tɛ se ka dilan bilen anw bɛ na o kuma de ni ko bɛ se ka dilan anw tɛ y'o kɛnɛ kan Kakɔlɔ de ye Manden kuma jugu fɔla ye Fofana de ye Manden kuma dɔ Fofana Manden filɛ mɔgɔ 3 de bɔra Manden ka taa se mɔgɔ 5 ma minnu janfara don min janfa kɛra Kamara y'a fɔ a ka kesu kɔnɔ yan don min na janfa kɛra Kamajan Kamara sala Kamajan Kamara salen Kakɔlɔ ye réunion kɛ Tabo ani Sibi ko an yɛrɛ denw an'an dɔgɔninw ye janfa kan na n'i y'a mɛn funɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o Kamara minnu bɛ dan kan Fɔbali Dunbe Kamara a n'a Tana Magan Kamara Tana Magan o sɔrɔla Egypte anw nalen olu denw olu de ye janfa kɛ o ye minnu ye janfa kɛ o de kɛra funɛw ye Kamara min ye Kamara tɔw janfa o de kɛra funɛ a kuma tɛ se ka fɔ de i ye kuma nin faamu sisan komi anw gɛnna donc maintenant sisan an ye réunion kɛ Tabo ani Sibi an ko ka Fofana bɛɛ ka Manden bila parce que ni mɔgɔ fagala baara wɛrɛ t'a la mɔgɔ faga kɔ n'a den n'a dɔgɔninw y'a janfa n'a ko k'a bɛna fagali kɛ tiɲɛni tɛna wa donc sisan an ye dugu bila an bɛɛ taara Gawo de la i b'a mɛn de ko Fofana nana Manden k'a nana cogo min o b'a fɔ sinon Fofana bɛɛ bɔra ka taa anw taalen Tarawelew de bilala en place la Tarawelew bon Manden cira olu de bolo donc kadɔw fana bɔra fadenjuguya digire olu la olu fana bɔra olu taara kɔnna ni Moti cɛ olu ye ɲɔgɔn sogo dun u ye ɲɔgɔn sogo dun minnu farala kelen taara a balimakɛw fɛ ji kɔnɔ kelen yɛlɛnna kulu sanfɛ i ye kuma nin faamu wa bon Kamajan Kamara fagalen kulukanfuga min dilan'o kɔfɛ ni diɲɛ bi k'a ta o dilala anw de kɔ kan anw ko jɔn ti marali kɛ numu ti marali kɛ jeli ti marali kɛ u ko k'o ti bɛn Tarawelew ko k'o ti bɛn k'a bɛ kɛ i ye kuma nin faamu wa ko dugu bi apaiser ko bɛɛ ye mɔgɔ ye Kakɔlɔw bɔra nin Fofanaw bɔra nin de ka so Manden i b'i jɔ o yɔrɔ la Alassane an b'i fo kosɛbɛ i Fofana i b'i layidu ta ni ka sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ i bɛ sɔrɔ plateau nin kan bi ta kɔnɔ an y'a birisa k'a don ɲɔgɔn na walasa ka bonne arrivée souhaiter i ye nka dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala ye m'an ka jɔnya jɔ an na an b'a ta kelen kelen k'a fɛsɛ nin ye ko daminɛlen de ye a ban cogo kɔnɔ o b'Ala de bolo sisan kɔni b'a f'i ne ka sufɛ bɔli ma nɔgɔ dɛ i ka sufɛ bɔli bɛ nɔgɔya siɲɛ kelen su kelen de don ou n k'i layɛlɛ tile fɛ i bɛ layidu ta sufɛ wa tile fɛ n k'i layɛlɛ a bɛɛ bɛ kɛ mercredi k'i layɛlɛ tile fɛ n'Ala sɔnna a ma donc an bɛ ɲɔgɔn ta o la nka i b'i jɔ n bɛ i ni auditeur a bɛ baro kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba an bɛ sɔrɔ ka kan bɛɛ da nɛgɛjuru ye 20 ni kelen fu 11 Alassane Fofana a b'an bolo yan ayiwa ni ka sɔrɔ ɲininkali bɛ mɔgɔ min bolo yanni an ka kan bɛɛ da an tɛ n'o kɛ Fatim i ma fɛn fɔ dɛ Fatim elle est fascinée en fait elle est fascinée oui mais c'est vrai c'est pas tous les jours qu'on est là qu'on parle un peu l'histoire dans le pays oui i bɛ radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga allo oui an tulo b'i la n balimakɛ a ka radio soni fo ka fara k'a la fo ka fara k'a la c'est-à-dire an kɔni a bɛ n'a fɔ an bɛ taa Maganda la a ka di dɛ tiɲɛ don nka radio min mɔgɔ min ye mɔgɔ ye an bɛ don min ko bi hali aw kana ma k'a bɛ taa Maganda la yɛrɛ parce que a bɛ taa Maganda la baraji ɲini min kama aw b'a bɛɛ sɔrɔ a sigilen yan a bɛ furuw dilan a bɛ kanuw dilan a bɛ bunadamadenyaya bɛɛ de dilan k'a ban an tɛ fɛn fɛn de don an ka bunadamadenyaya kɔ an b'a bɛɛ de don radio in fɛ ne yɛrɛ so kɔni bɛ diɲɛ yɛrɛ so in kan min bɛ mɔgɔ ɲinba a ka radio ɲɔgɔn na tɛ yen n'a émission daminɛna mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ de i tɛ kuma lankolon mɛn na i tɛ kirikara kan mɛn na fosi a bɛɛ de bɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye ne kɔni y'a wele dɔrɔn k'a fo dɔrɔn de don a diyara n ye surtout min bɛ plateau in kan vraiment Ala de b'a sara a tɔgɔ ye Alassane Fofana a bɛ tila k'a ka numéro di an b'a ta Kakɔlɔ premier an bɛna a ka numéro di sisan Ala tɛmɛ
abe agwa préparer dron ka akono negajuru ye mugani kele funifu tan kele aywa tous azimiti kene do ha makoro ga kenete de nga l'émission tous azimiti afoga fore parce que benga jaay kashimi damne ni ma retlena oui allô oui mbalwa ke kuma bibulo ni ko wa émission la na vraiment émission ta ko kan bon numéro comme fala vraiment wa gala numéro dama Alassane ya numéro awa kla dama awo abse ka tali damne yana nga kla ouais vraiment aywa akamalitel we 69 65 34 74 aka orange we 74 00 72 35 ambifo merci beaucoup intiwele la nega juriye mugani kele funifu tan kele tous azumis allô ani Sulefa oui mbalma ke kuma bibulo vraiment ne kɔni foli de bɛ ne bolo ne ye chauffeur de ye depuis suro ne bɛ k'aw lamɛn Djiboli frontière la foya ni ne yɛrɛ dontɔ ye Bamakɔ vraiment ni foli bɛ di mɔgɔ foli kan ka d'a ma ani ci baara ɲuman na Ala k'aw sɔn si la amin an mɔdenw n'aw kulomasaw bɛ se ka min lakali amin amina vraiment k'an bɛ Kakɔlɔ premier fo awɔ vraiment Ala k'a bolo mɛn baara la Ala k'a sɔn si la k'a sɔn sabali la amin yarabi Ala ka Mali futinɛ da amin an kɔni an ye chauffeur da an bɛ yala an bɛ fɛngɛ ne yɛrɛ souvent ni ne bɛ Sénégal ne connecté k'a lamɛn net kan vraiment mais vraiment je suis comblé de joie je vous remercie vraiment Ala ka su yɛrɛ d'a ma amina Ala ka taa ni ka segin baara la merci mon père Ala ka taa ni ka segin ɲuman nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen ye ami Ala kana basi foyi k'aw la sira kan ami Ala k'o dugawu minɛ vraiment ni émission in a bɛ ne bila yɔrɔ la ne t'a dɔn n bɛ n ka musokɔrɔba wele kuma caman kucala k'a fɔ mais a ko a sɔrɔ cogo t'a la comme ye connexion ko fana ma nɔgɔ mais kucalakaw pour que olu ka se ka région bɛɛ k'a sɔrɔ quoi ok pour que olu k'an sɔrɔ fo n'u taara fɛngɛ kan internet bɛ yen nka fɛngɛ fana bɛ yen Canal Plus abonnement Canal Saki fɛngɛ kan décodeur kan awɔ n'i taara o kan i bɛ tile du la mais i b'a ko n'i bɛ Bamakɔ yan n y'a faamuya n'Ala sɔnna comme o b'an yɛrɛ bolo mais an t'a kalama ayi a b'a kan radio b'a kan i bɛ radio n'i sera radio ma yɔrɔ ma i b'a zapper awɔ i bɛ taa bɛn ni tile du ye ten Inch'Allah n'Ala sɔnna ma awɔ Ala ka su yɛrɛ d'a ma merci n'Ala sɔnna wele la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 Alassane Fofana tulo b'i la Kakɔlɔ premier a ko Kakɔlɔ deuxième fana bɛ yen troisième fana bɛ yen allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo an ce Lamine n b'a ce Lamine yarabi Ala ka sijan ani kɛnɛya kalifa an bɛɛ lajɛlen amin ne yɛrɛ la tile du bɛ yɔrɔ mun na sisan ani fana Kakɔlɔ premier a ye kunnafoni mun da an ma sisan vraiment Ala k'a sara amin nin ko mun filɛ nin ye Lamine ne yɛrɛ fana y'a ɲini i ni Kakɔlɔ premier fɛ a ka nin ko in a k'a kɛ tilegan fɛ maliyɛn bɛɛ ka nin mɛn Mali sɔrɔla cogoya mun na an ka tɔgɔ in ani a nafa ye mun ye a ka yira maliyɛnw na parce que nin ko in bɛ yɔrɔ mun na version caman de fɔra ko in na hali sini a bɛ ka tunami tɔmi ka taa Mali t'a den fɛ dɛ n'i y'a ye Mali bɛ gɛlɛya la a bɛ tan tɔ a bɛ tan jaja nin de ye tiɲɛ Lamine nin ye koba ye dɛ o de y'a to an ka kokɔrɔ a kan ka sɛbɛn ka bila pour que denmisɛnninw kana taa ɲɛ fili kɔnɔna na a kana tunu walahi hali bi Ala ka sijan ani kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma amin vraiment Lamine tiɲɛ yɛrɛ la vraiment ne sen wara bi ne yɛrɛ sunɔgɔ tun bɛ ka minɛ mais kabini n'i ye Mali kuma fɔ dɔrɔn sunɔgɔ tilala n na n ye n sigi k'a bɛɛ lamɛn tan vraiment hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen amin Ala ko dugawu minɛ an bɛɛ lajɛlen ma han amin an bɛ mɔgɔ laban ta Alassane tɛ sufɛ mɔgɔ ye Kakɔlɔ premier est ce que a yɛrɛ ma sunɔgɔ daminɛ ka ban
Fatim i bolo ke ka yigi de ani auditeur ma kla retlena oui balwa ke ke mo la ban kuma bi bolo ok netere me ka ala tan ko apa ka chokorwa ko amaru ku bal bangun para ayo Allô Amadou, ça va bien? Oui, Alassane, ça va bien? Merci, Nti. Vraiment, on compte à suivre. Merci. Bon, la kilo la mais c'est à la ga wele wa. D'accord, merci. Mon dingue plateau la ma wele la. Adjarani. Merci Alassane. Anga foli biye. Nti weleli la aywa Alassane Fofana noye Kakolo premier. Aka numéro de téléphone est 69 65 34 74. Orange oui 74 00 72 35. Atumbi tous azimuts Fatim. Tous azimuts. Ayo était sorti ke anga kambenda. Alassane ambifo nala sona mamini wele yani donc were kala ambila ele tlefe comme iko ko sufa commandi nala sona abi famu parce que ni benga jambe ekelen akoko ni mo amte sere muso ekede na lomay Alassane dume ka kola premier dume sera muso nya alaga hera uchaya. Merci à toi Fatib, merci à Alassane Fofana ka kola premier benke jan, je te remercie beaucoup nganga na nyina koronya ngadu Nyagado ni an kɔrɔkɛ ye a b'an bilasira a bɛ fɛn caman kan ye n balima aw tulo bɛ Alassane min na ni kɔrɔ Nyagado ka cadeau de don ko ka n'a di radio Clodou kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ko k'a di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma kɔrɔ Nyagado an b'i fo kosɛbɛ o waliɲuman na ani fana i bilasirabaga fana o fana bɛ an fɛ studio kɔnɔ Diallo ke Ousmane wele Diallo ni an tonton de Diallo Jerry comme Jerry ma nyafanye Abdoulaye wele Diallo ambi foko sebe aywa naw bora ya na ala ka nyuma seso ala kana bashi foyi ke mo sila akambe donc were na la sonala